وكلمة الله هي العليا. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. من يهد الله فلا مضل له. نعم. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. آمين. ونشهد أن لا إله إلا الله الله. نعم. ونشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. أمبالمو السلام عليكم. وعليكم السلام. أنجلك كلا دمنا على تغبرك ما يكسل آمنة تديك كسل أبلاي ديكا. أنجلك أفضل بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. كوبا نوما دمنا على تغبرك تدوالا. نعم. ntise tubabu kananga mina bala le do fani mizra ka fam. Allah akbar. Tubabu ko maintenant nous allons commencer notre parole par le nom de Dieu. Allah. Il faut vous calmer pour l'écouter, conseil utile. Celui qui va vous parler, grand prêcheur international, Alhaji Issa Sako, di Karamogo Befo, fils de Alhaji Basekou Sako, Allah akbar. petit-fils de Alhaji Soyas Neberti. Allah. Elle de Abibakar Cham. Je pars avec les courants et les hadiths. Allah akbar. Je ne vante rien. Hein? Il y a beaucoup de gens qui ne connaissent pas l'islam et puis ils ne cherchent pas à connaître. Si tu veux connaître l'islam, il faut écouter les prêches. Allah akbar. Mais les enfants aiment prêcher plus que les vieux. Allah akbar. Alors que les vieux n'ont plus longue vie. Il y a beaucoup de gens qui disent qu'ils n'ont pas de temps, qu'ils n'ont pas de temps. Mais les jours qu'ils vont mourir, ils auront beaucoup de temps. Allah akbar. Sako. Niko tandi bolo. Oyibale wajule lamekola. Tandi bolo oyibale slame keko nyumana. Ni tigara dongo debe mugasoro. Singatora. Sako. Sanu saya do chala kambla sirani manga. Amen. Okuma au bale maka mangado. Alhaji Issa Sako di Karamogo Befo. Grand prêcheur international. Allah akbar. Alhaji Basekou Sako di. Ana Alhaji Soyas Neberti Modi. Allah. Ani Sheko Mundiri Abubakar Cham ka kalande. Ana mbalema kado. Naam. Ana wajulu kenyado. Naam. No ye Karamogo Muhammadu Dawye. Naam. Ni beba do namu geleya. Allah akbar. International. Sabo international ka mabe international. Singatora. Sabo bena sababa ma. Amen. Bi walanda c'est très intéressant. Sabo. Mashi kana son akafuyiko. Au bina forme walanda ngona be fama ngaminyu ana chama. Neche. Okuma Muhammadu Dawud. Bismillah. Naam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ako anye tanganyi ni ala fe akangi shikabo shitane mashitane minfarala kiruna. Bismillah. Ako anya kala demene ne ala toka barkamayi. Ar-Rahman. Ala miye hina dla ka chaya. Ar-Rahim. Ala miye lahara hina kerengere. Allahumma. Ako ya aundige ala. Salli. Ala ka buyani nema chaya. Ala sayyidina Muhammad. Kundige Muhammadu bele belenga. Wa ala alihi. Ana so dunge bela jele. Wa sahbihi. Ana jenywa bela jele. Wa sallimu tasliman. Ika nema ni kishi jidi uka. Wa ba'd. Okofe. Babu sifatu nar. Ako bi walandai niye janeme mangutu de boto yi anfe. Wa ahaluha. Ani janeme deumbe lahala mina janeme kono. Monu sarakuto janeme denya barala. Ube lahala mina ala bolo janeme kono ye kaburu kono katoro kiti matike folo. Allah akbar. Ani munu mo janeme denya bara kele la duguma kolo sanve ya halibi. Uni matike kabula folo. Sako. Nga nu sarakuto janeme denya bara la. Ubita fara utonyogo unkayi. Allah akbar. Be walanda boka c'est très intéressant. Naam. Allah mako nyuma ala madirama. Amen. Namu galeya. Naam. Shunit le mi wajuli karola uti mado alijinana. Ay. Nyere wajuli kalaye idda fara me fi tlo koroti mado alijinana. Faw. Ifaye alimami uti mado alijinana. Ay. Aunde kira de uti mado alijina kono. Faw.
Nabila Nuhu kira do nabi nyuma do ade be janeme kono. Nabila Lutu kira do nabi nyuma do amuso be janeme kono. Ala maka kira ude untoe. Amaka nabi ma unde toe. Abina sheko jume ndentoe. Abina wajuli kala jume detoe. Abina president jume ndetoe. Ala ka nyuma nogoyama. Kana foi fo jamana laba mogo ye ka panishu kamai. On de ni sheko baba dende. Sheko bade bikira bade bowa. Mao ma yitake jogo jugu ye ka baslame yama. Ki faye sheko ye. E faye wajuli kala ye. Abi fo de ma ko sheko nogole de. Allah akbar. Sago. Nga ebe ki jigi minda aleka ka sorala ma atwa ka kira ula abi fo ki fa nogole do kira korode Allah akbar sheko be nogole do kira koro kira uka sabara nabi ma unga sabara akabisa gnye sheko be Allah akabisa gnye wajul kala be Allah akbar akabisa gnye alimami be fo feme dukolo kabi Allah akbar Nabi yuman kelen damaka sabara Nabi yuman kelen damaka ala nyesranye wajul kalate mali kono bi wajul kalate mali koka bi ni nabi yuman kelen ga sabara mamisa ni ala nyesranye na sikatala ala kanange ka ngungo shikira utala amin ya rabbi kira be nabi yumai Allah akbar nabi yuma beta kirai nam روي عن يزيد بن ركاشي أقوى من فاسيزا نمنا نكبو يزيد مامي ركاشي أنس بن مالك أقوى نمنا نكبو أنس مامي مالك دي قال عليكو جاء جبريل أقوى سيدنا جبريل نانا إلى النبي كرا بele محمد ما صلى الله عليه وسلم على كنما نكشي جيري كراكا في ساعة واتي دولار ما كان ياتي فيه okunda na wati korai kuma ivamuna ko sayyidina jibila bele bande nanga kira bele muhammadu ma dondo fe wati dolla utaka na wati korai Allah akbar nam mutaghayyir al-lawn odo sayyidina jibila la hala yele maledo nam faqala lahu an-nabi odo ala kira bele muhammadu sallallahu alaihi wasallama ako sayyidina jibrila ma mali ra'aka mutaghayyir al-lawn ako munde ye jibrila la hala yelema tanindo faqal odo jibrila ko kirama ya muhammad ako aminata de jituka fi sa'a ako niyenane mani watina amara allah ta'ala bi munafiqan nar ala ye autorisation di ka janeme mana ni wati nde la sisa na jibrila ko niya yene nana kirama sisa na ala ye autorisation de di ni wati na sisa na ko ka janeme tasuma dilali damene Allah akbar janeme tasuma dilali damene na wati mununa kase wati mima ode bina nyefo sisa na wa qala nabi odo nabi mako ya jibril ako ya sayyidina jibrila fuli jahannam janeme re tasuma dilame chogo mina o nyefo nyede na janeme mangutu fo nyede na namu qala na'am odo sayyidina jibrila ko kira bele kloma jo mina janeme tasuma dilame fe mina afuye na'am mina janeme mangutu fo iye na'am ikame na'am imando munu nolu kuna kadi olu kame ka ala kota wale dabla na'am munu kuna kako ati foi bolu ka kutala ala mangi shirama amina kuma jibla manga do abina janeme ko nyafo kirai na'am gala odo jibla ko lamma khalaqa Allah ta'ala jahannam kuma mina ala janeme dla uqada alaiha alf sanna ala ko melaka wa ay tasuma do janeme na melaka we janeme tasuma mana fo sa bakeli hatta ahmarat melaka ko ala athira wa ala ko amase sa bakele dafara watimi akara tasuma blimai nam summa uqada alaiha alf sanna o kofe ala ko ay taddo ala we tasuma do janeme na ka mana halibi hatta abyada sabakele dafara watimi akara tasuma jemai summa uqada alaiha alf sanna
melakaw ko ala asera wa ala ko amase aya amana tuguni u ye tasuma do janeme takamina ka amana tuguni amba fote wasa ka famu non de takami yere de labɛn dɔ don ala fɛ san 2,000 tɛmɛna ka se san 3,000 ma janeme tasuma bɔra jɛmanya la fa aswadat ka kɛ fiman kirikiri fa hiya sawda'u kal-layl al-muzlim ako wa n'aw tɛ janeme tasuma dɔn a fiimɛ ala fɛ komi su dibifin Allahu akbar naamu kɛlɛ qala al-faqih faamuyali b'a ko rahimahullahu ta'ala ala ka diɲɛ b'a ma hadathana Muhammad an bɛna kuma min fɔ sisan a ko Muhamadu de y'a baro kɛ olu ye bun Ja'far min ye Jafara den ye qala o ko anbana Ibrahim o ko Ibrahima de y'a fɔ olu ye bun Yusuf min ye Yusufa den ye qala o fana ko anbana Abu Muawiyah Muawiyata fa de y'a fɔ olu ɲɛna an al-Amush min ye Amushika ye an Mujahid ka bɔ Mujahid yɔrɔ la radiyallahu anhum ala ka diɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen ma qala olu bɛɛ ko inna li jahannama shibaban a ko i k'a dɔn kɔlɔnw bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala fɛ fiha al-hayat saw de bɛ o kɔlɔn ninnu kɔnɔ ye tamsal al-a'naq al-bukt olu saw kankɔnɔ janya bɛ komi bugutikaw ka ɲaamɛ kankɔnɔ jan Allahu akbar naamu wa aqaribun a ko bundenninw bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala fɛ tamsal al-bighal o bundenninw bonya bɛ komi falenninkurunin naamu fayahribu ahli an-nar n'o kɛra janɛmɛdenw bɛ boli ka bɔ o saw ɲɛ illa tilka al-hayat janɛmɛdenw bɛ boli k'u bɛ siran janɛmɛ tasuma degere ɲɛ u bɛ t'u yɛrɛ di janɛmɛ saw de ma naamu urwiya an Abdullah ibn Jubair a ko nin minɛna ka bɔ Abdulayi ma min ye Zubairi den ye an Rasulillah a ko ale y'a minɛ ala kira la sallallahu alayhi wa sallam ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan annahu qala ko ala kira ko inna fi nari hayat ala kira ko saw bɛ janɛmɛ kɔnɔ mislu a'naq al-ibil olu saw kankɔnɔ janya komi an y'a fɔ cogo min o bɛ komi ɲaamɛ kankɔnɔ janya cogo taslu ahaduhum as'atan a ko ni saw ye janɛmɛden cincinko kelen na yajidu hammatiha 40 kharifan naam a sa buwaga a bɛ san 40 kɛ janɛmɛden wolo la k'a sɔrɔ a ma ban fiyewu Allahu akbar saw bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala fɛ aha bundenninw bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala fɛ naam n'u ye ala kotala ci aha ka sunguruba internationali aha a nɔ de douane a san limoro faama surafɛ minɛna kɔnɔ baara baden a jangi duna a hululu duna waajulikɛla kalontigɛla baden haramu duna diinɛ tiɲɛna bɛɛ nɛnina bɛɛ burujala ka bɛɛ bonya tiɲɛ Allahu akbar ka yɛrɛ kɛ komi e ka alijinɛ denya irisi dir'i ma ka bɛɛ don janɛmɛ kɔnɔ n'i da baara ye Allahu akbar saw bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala fɛ aha bundenninw bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala fɛ naam n'u ye ala kotala ci naam a cinko kelen baka naam a bɛ san 40 k'i wolo jukɔrɔ k'a sɔrɔ a ma ban Allahu akbar kafirifin giriw ha minnu ba mɛ silamɛya ma ya tiɲɛ ko la vie c'est comme ça ko si t'es mort c'est fini ni ala ka janɛmɛ saw y'u ci cinko kelen na aha a bɔ a bɛ san 40 ko wolo la Allahu akbar ka i to diɲɛ kɔnɔ i ka baara jugu ɛri n'o sera ala bɛ janɛmɛ sa dɔ bila k'i ci k'i hakili jigin Allahu akbar i ka dulɔmi ɛri ni naam i ka dɔrɔkota ɛri ni naam i ka jɛnɛya ɛri ni naam i ka damubɔ ɛri aha i ka kaazilota ɛri naam i ka sobiyeta ɛri aha i ka alakota ɛri naam i ka bolisɔn ɛri naam i ka tiɲɛni ɛri Allah n'o sera ka i to janɛmɛ kɔnɔ Allahu akbar ala bɛ janɛmɛ saw bila ka i ci ha ka i hakili jigin aha ko k'i to diɲɛ na aha ni i ka kojugu dɔ ɛri selen kun ye silamu ala man kisira ma naam namu urwi an al-Amush a ko nin minɛna ka bɔ amusi ma an Yazid ko ale y'a minɛ ka bɔ yazidu la bun Wahab min ye wahabu den ye an Ibn Mas'ud min ye masudu den ye radiyallahu anhum ala ka diɲɛ bɛɛ ani hum ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma annahu qala olu ko inna narikum hadhihi juz'un a ko aw k'a dɔn an ka nin diɲɛlatigɛ tasuma in juz'un min 70 juz'an
ako nin ye tilancɛ fitinin de ye min tilka nar. exemple la Naam. ako nin ye jahanɛmɛ tasuma fitinin de ye Naam. min kora koko 70 k'a bɔ ka baa la Naam. min kora kɔ 70 na dɔw ko a kora kɔ 70 Allahu akbar. dɔw ko kɔ 70 Ha? tasuma min filɛ nin y'an bolo k'an ka diɲɛlatigɛ tɔbili kɛ n'a ye Iskay. k'an ka diɲɛlatigɛ mɔgɔw ɲɛ n'a ye Oho. ko nin ye jahanɛmɛ tasuma fitinin de ye a bolo fara fitinin Ha? min kora kɔ 70 na Wallahu akbar. kɔ kelen o kelen koko 70 Ha? k'a baga ban pewu Ha? o de filɛ nin ye an bolo nin ye Allahu o de ye akbar. diɲɛ tasuma ye Allahu naamu akbar. لولا ضربة في بحر ما أنفعتم a ko n'a kuma k'o ko cogo la k'a baga ban maa si kun tɛ se k'i yɛrɛ nafa ni jahanɛmɛ tasuma ye الله أكبر. maa si kun tɛ se k'i yɛrɛ nafa ni diɲɛ tasuma ye شاه silamɛw kuma min na ala ye an fa adama dilan k'a ban شاه a n'a muso hawa ساقو ala subhanahu wa ta'ala ko seyidina jibirila ma نعم ko taa jahanɛmɛ kɔnɔ أها i ka taa jahanɛmɛ gardien sɛgɛrɛ نعم a ka tasuma dɔ d'i ma i ka n'a di adama ma a n'a muso hawa أها o k'u ka diɲɛlatigɛ tɔbili kɛ n'a ye والله o don seyidina jibirila nana jahanɛmɛ maliki ma أها a nana sɔrɔ maliki sigi mɛ sɛji min ka tasuma don أي tasuma tangaranbere b'a bolo ها tasuma dulɔki b'a kan na tasuma kulusi b'a la اسكاي maa o maa ko n'i ko i ɲɛ bilen mɛ maliki ɲɛ bilen mɛ ka tɛmɛ الله أكبر شاه naamu gɛlɛya mɛlɛkɛ fila bɛ ala bolo kabini ala ye diɲɛ da u ma yɛlɛ u ti yɛlɛ fo diɲɛ ka wuli ها a mɛlɛkɛ fɔlɔ malakulu mawutu saya mɛlɛkɛ الله أكبر a mɛlɛkɛ filanan maliki ها kazino naari jahanɛmɛ gardien الله أكبر maa o maa n'i ko i ɲɛ bilen mɛ maliki ta bilen mɛ ka tɛmɛ e kan شاه o de والله y'a to maliki tɔgɔw n'a kɛra silamɛ ɲuman ye a kunna diyara a bɛ don alijinɛ na شاه nka وجه n'aw ma kɛ silamɛ ɲuman ye آه a tɔɔma maliki baw ɲɛ ye أي a b'aw loge jahanɛmɛ kɔnɔ أي الله أكبر o don seyidina jibila nana a ko ale bɛ fɛ ka tasuma ta نعم a ko jahanɛmɛ gardien أها maliki ta kami den kelen di yan ها maliki ko jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi tasuma kami kelen اسكاي o ti ku diɲɛ kɔnɔ الله أكبر o don jibila ko n'o tɛ ku diɲɛ kɔnɔ آه jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi tamaro kisɛ kelen o أها di yan ها maliki ko jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi tamaro kisɛ den kelen أها n'i nana n'o ye diɲɛ kɔnɔ kabakolo 7 bɛ yeele ka dugumakolo 7 sɔrɔ الله أكبر o don jibila ko wa n'o tɛ ku diɲɛ kɔnɔ آه jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi tamaro fɛrɛ o ها di yan jahanɛmɛ maliki ko n'o y'a gardien ye الله أكبر jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi tamaro fɛrɛ أها jibirila n'i y'o d'i ma آه n'i nan'o di adama ma a n'a muso hawa أها k'u k'u ka diɲɛlatigɛ mago ɲɛ n'a ye أها o gazi نعم falen fɛn ti falen dugumakolo kan bilen أي kuma jibirila y'i jɔ a ko ala n kamana guwanna أها n bɛ hakɛ joli ta tasuma in na نعم o don ala ko jibirila أها a fɔ jahanɛmɛ gardien maliki ye أها ko jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi finikisɛ den kelen ɲɔgɔn na أي الله أكبر a k'o d'i ma ها o don jibila y'a fɔ maliki ye ko jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi finikisɛ den kelen ɲɔgɔn na أها misika la zarati شاه finikisɛ den kelen ɲɔgɔn na الله أكبر o don maliki y'o de ta jahanɛmɛ tasuma na a fitininin ها ka n'a di i k'a dɔn jibirila ma الله أكبر seyidina jibila nana n'o tasuma kami fitininin ye jahanɛmɛ ta kami na ها min bonya bɛ komi finikisɛ den kelen ɲɔgɔn na نعم ka n'a di an fa adama ma الله ko أكبر an n'a muso hawa k'u k'u ka diɲɛlatigɛ tɔbili kɛ n'a ye ساقو o don an fa adama ko آه a ko jibirila tasuma in bila kulu ka sɔnni ka n mago sa ma الله أكبر silamɛw jahanɛmɛ tasuma min bonya bɛ komi finikisɛ den kelen ɲɔgɔn na آه seyidina jibirila y'o bila kulu sanfɛ sɔnni ka an fa adama mago se tasuma in ma نعم tasuma in ye kulu jeni ها kulu lamini jeni ka dugukolo fɔlɔ jeni k'a ban ka dugukolo filanan jeni
ka dugukolo sabanan jeni ka dugukolo naaninan jeni ka dugukolo duurunan jeni ka dugukolo wɔɔrɔnan jeni ka dugukolo wolonfilanan jeni ka taa be a nɔ na jahanama kɔnɔ pelengedew. Allahu akbar. Sako. A sisi min wulila Ala ko mɛlɛkɛw de k'o fara ɲɔgɔn kan. Yɔrɔ a ye kuma in laɲini kɔni faamu. A faamu na kojugu. Sako. Ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye. Ne de bɛ nin fɔ a panbara pa. A fɔ fiɲɛ. Foyi ma waajuli gɛlɛya politiki waajuli. I sela yɔrɔ ma. Silamɛw tasuma min ye an bolo k'an ka diɲɛlatigɛ mago ɲɛ n'a ye. Diɲɛ bɛɛ ka segin a kan. Nin tɛ jahanama tasuma ye dɛ. Jahanama ta kami min bonya bɛ komi finikisɛ den kelen ɲɔgɔn na. O si de bɛ anw bolo. Jahanama tasuma tɛ. O tuma ni kafiri den min ko jahanama kanukun ye a ka nɛnɛ bɔ i la. I bɛ sɔɔrɔ a la yen. Nɛnɛ tɛ anw na. Anw t'a fɛ jahanama ka nɛnɛ bɔ an na. Ala k'an don alijinɛ kɔnɔ. O tuma jahanama kanukun t'a ka nɛnɛ bɔ i la. Fɛn min tɛ dabila. Ban waati t'a la. O bɛ nɛnɛ bɔ maa la. Naamu. وقال مجاهد Ala ɲɛ siranya b'a ko إن ناركم هذه a ko an ka nin diɲɛ tasuma min filɛ nin ye an bolo تتعوذ من نار جهنم diɲɛ tasuma mɛnɛ o mɛnɛ adamadenw fɛ k'u b'u ka mago ɲɛ n'a ye 70 مرة diɲɛ tasuma bɛ tanga ɲini Ala fɛ ko Ala k'ale kisi ka bɔ jahanama tasuma tɔɔrɔ ma. الله أكبر. Tasuma min filɛ an bolo diɲɛ kɔnɔ yan bilenman don. Jahanama tasuma finnen don. نعم. Tasuma kelen tɛ dɛ. كلمة. I b'a mɛn baataraden fɛn o fɛn da Ala ko fɛn o fɛn. الله أكبر. Ko waajulikɛlaw k'a to an ka dɔn dɛ. Ko jɔnni taara lajɛ ka na. Ni maa min y'a f'i ye kafiri den don. Maa kunnanko den don. Wa a yɛrɛ kunna ka ko. Kiri. Mɔgɔ taara fɛn caman lajɛ i bɔlen kɔ yen i tɛ se ka yen bɛɛ lakale. A tɛ se k'a fɔ. Ne maa min ko aw waajulikɛlaw ma ko a k'a ta an ka dɔn jɔnni taara lahara lajɛ ka na. I b'a fɔ ko a yɛrɛ bɔra yɔrɔ caman a si bɛɛ a tɛ se ka yen lakale. Sɔni k'i na diɲɛ kɔnɔ e terejugu o. I ye kalo kɔnɔ na k'i ba kɔnɔbara la. I jɔlen kura ye. I sigilen kura ye. I dalen kura ye. I nanen diɲɛ kɔnɔ. I y'a mɛn den jumɛn da. K'a ye to i ba kɔnɔbara la. Ko an ba sɔn tun bɛ yan fɛ. A biɲɛ tun bɛ yan fɛ. A fogofogo tun bɛ yan fɛ. I n'i ka nɛndiya. A y'o mɛn den jumɛn da. U n'u ka nɛndiya. I dun ye kalo kɔnɔ nɔnge ye. N'a y'a mɛn kafiri kuranin fɛn o fɛn da a n'a kɔrɔlen fɛn o fɛn. Ko jɔnni taara lajɛ ka na i b'a fɔ k'a bɔra a ba denso la. A sera ka na a ba kɔnɔna lakale wa. A tɛ se k'o fɔ. Ma taa ka na. O man ka maa kafiriya dɛ. Ɲɛ ti fɛn dɔ ye. Ɲɛ kan ka da o la. Siga taara. E ɲɛ ma saya ye fɔlɔ. A maaw sara i ɲɛna dɛ. Siga t'ora. An ɲɛ ma jahanama ye. Wa jahanama bɛ yen. An ɲɛ ma alijinɛ ye. Wa alijinɛ bɛ yen. Ala k'an don a la. Amiina. Naamu. Waqala nabi. Ala kira ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan. Inna ahwana ahla nar al-azab. A ko jahanamaden min ka lafiya ka bɔ jahanamaden bɛɛ ta ye. Rajulun fi rijlihi na'lan. Silamɛw lafiya tɛ jahanama kɔnɔ. Naam. Nka sabotage de don Ala fɛ. Ala ka lajaba kuma dɔ de fɔtɔ ye. Kafiriw ni maa dantɛmɛnɛw ye. Lafiya tɛ jahanama kɔnɔ Ala kana ni silamɛ si don. Amin ya rabbi. Naam. Ko nka jahanamaden min ka lafiya ka bon n'a bɛɛ ta ye. Jahanama nɛgɛ sabara fila don min sen la. K'o de lafiya mɛ n'a tɔw ye k'a sɔrɔ lafiya t'a la. A t'a la fewu. Naamu. Inna ahla nar yad'una Malik. A ko kuma min na ni jahanamadenw sabatira jahanama kɔnɔ. Sungurubaw sabatira jahanama kɔnɔ. Dangaden lakikaw sabatira jahanama kɔnɔ. Minnu m'u fa bonya u m'u ba bonya. A selibali dama dama. A alakotala den dama dama. A tiɲɛnikɛla den dama dama. Kuma min na n'u sabatira jahanama kɔnɔ. A fɔra minnu ma a y'a to. U ko an t'a to. Ko waajulikɛlaw y'an tɔɔrɔ. Ko la vie c'est comme ça. Ko si c'est mort c'est fini. A kojugu kunkolo dama dama sabatilen jahanama kɔnɔ. Naamu. Yad'una Malik. U bɛ jɛ ka jahanama gardien wele. فلا يرد عليهم جواب أتى 40 عاما. Malik bɛ san 40 dafa k'a sɔrɔ a ma kuma jahanamaden maa si fɛ. Allah. Sikayi.
Mao maniki ngani akajugu maliki takajugu nita. Sigatara. Kuma infamu. Naam. Janema deo mbija ka maliki wele. He maliki. Naam. He maliki. Naam. Sambi nani. Maliki takuma janema de ma shife. Allahu akbar. Naam. Summa yaruddu alayhim. Kuma minani sambi nani dafara. Maliki bina janema de unjabini kami islamu ango lame. Innakum makisuna daimuna abadan. Maliki ba fo janema de kabini kele. Abaka soya. Ha? Sayati able. Dabla wati tal. Allah akbar. Nga me nedo ni yoro ni nyuanje. Wala wala. O ba soro. Oho. Suru na ni ndo kera ka ba pew. Ha? Ala be saya yele maka ke saka jigije. Peranga bi bo alijina kono. No. Ko alijina dewu abeni ve ndon wa saka jigin. Aha. Alijina de be baye. No. O ba soro nene awu afofen klo be wajiri na sisa ka soro ay islam nyuwanye. O ba soro nene awu bebe alijina kono. Fata manje. Allahu akbar. Ala ba fo anye be na ma fo anye bala. Aha. Ala ba fo ne munye. Amba ngo ne sayade. Ha? Ala ba fo akumi ndon amba fo akumba don. Sabo aye ambe soro. Allahu akbar. Odi anze alijina kono ya. No. Ma tido alijina na ne ma fa. Sikatura. Wa ala ba fo alijina den aya hakilila tige. Soko. Saya bana. Ha? Saya ko bana. Allahu akbar. Ala bita jira janeme den na ala ba fo janeme den abeni nonwa. Ifgay. Janeme den ma fo amba don. Ha? Ala ba fo mundo ba fo ko ni saka jigi jeme vle sayadu. Ifgay. Anya don. Wa sera ama. Odi ato usara. Atu vle janeme kono. Allahu akbar. Soko. Ini berarti. Ami o yoro nda fo angoyi. Afo. Mafo o yaso odi atu be janeme kono. Ko sebe ubi. Okuma ala ba fo wa janeme den. Jinye bana. Sayako bana. Abaka soya sayati able dabla wati te janeme la jabala. Allahu akbar. No kara dobe fara janeme den ga kashika. Ala ba fo alijina den abaka soya. Sayati able. Kongo tia minogo tia nga cheye ntoro utia. Korotala. Nyegena don tia ble. Niemi ngania. Ala bo hera de simo. Allahu akbar. No kara dobe fara alijina de nga niso dia ka alaka anzoro alijina kono. Amina. Ala be saya yele maka ka saka jigije ka dajja ne mena alijina furanjala. Ka kandige. Allahu akbar. Wajule kala kakala munu madina famu kusebe. Olu ya jira ko ni dona jane mena kwite bo. Ko don baliya kuma bele. Fo ne ka do kuma olu yonje. Allahu akbar. Soko ede ba fo. Wajuli kala ko jamana ina ya ko ede ba fe ka fe do fo wajuli la. Ma madele ka minwa na fo duguma ko lo sanve. Ibe ngalondike mali kono ya. Kabini wolola mama minwa na tige. Allahu akbar. Kabini mali du ko la ala fe. Mama ngalo minwa na tige. Sako. Okay. Wajuli kala. Ebe de ba fe ka dine moderniser. Ka togo nyini. Ka jama nyini. Ka nefolo nyini. Ke de ba fe ka fe do fo I dabara nina. Before wajuli kala modeli de ma kwa dabara ni. Ke de ba fe ka fe do fo I dabara nina. Wajuli kala modeli ka menwa na fo mali duguma kolo kaya. Ala bi do janeme yorala. Ate danveshi do nyo na janeme na. Allahu akbar. Nam. Afora mo mani kera slame ye. Ima ka slame jelenye. Nam. Iye kota minge ala ka duguma kolo safe. Tange iye slame yere iye sujuru be ye sari farda duru dafa. Ika la jaba ye ala kota minge duguma kolo safe no madia ala ye. Ala bita o la jaba ano pinishon. Ala bo daika janeme kono. Allahu akbar. Okuma no la jaba hake bore ila. Kira bele Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. O be sora ka sorna ni do ke eye.
ala bɛ sɔrɔ k'i laban alijinɛ kɔnɔ. Siga t'o la. Sago. A faamuna wa? A wala dɛ. Nka wajilikɛla minnu b'o faamu sa olu kɔni donna jahanama kɔnɔ bada. Ko sɔrɔ nani do ko tɛ tiɲɛ ye. Ko kira tɛ intervention kɛ maa ye. Ko alijinɛdenw b'u ka alijinɛ kɔnɔ bɔli t'a la. O faamunen don. Ko nka jahanamadenw b'u ka jahanama kɔnɔ ko bɔli t'a la. Nin ye kalanbaliya kuma ani dɔnnibaliya kuma ani ka diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ kafiriya k'a sɔrɔ sitanɛ dɔnni de bɛ i yɛrɛ la karamɔgɔ t'i la i karamɔgɔ ye sitanɛ ye. Ala maa ngi sera a tere jugu denya kuma fɔ sugu. Amin ya rabbal alamin. Sako idi baraji. O kuma jahanamadenw ti bɔ jahanama kɔnɔ saya bi da k'a kantigɛ waati min o b'a sɔrɔ minnu ka ala kotaw ɲɛngata bɔr'u la jahanama kɔnɔ o b'a sɔrɔ kira ye surunalidon de kɛ olu bɛɛ ye. Siga t'o la. A faamuna wa? Kosɛbɛ. Olu y'u seyɔrɔ sɔrɔ n'o ye alijinɛ ye. Kosɛbɛ. Minnu bana silamɛya ma ya kafirifin kiriw olu fɛn fɛn bɛ don jahanama kɔnɔ bɔli t'olu si de ta. Olu yɛrɛ ni kira yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye. Ayi o t'a ye. Fo wajilikɛlaw ni yɔrɔ k'a fɔ a k'a yɔrɔ de faamu. A fɔ koyi. Kafiri finman kiri o de mana don jahanama kɔnɔ. A tɛ bɔ. Boli sɔnna kɔmɔbɔla ɲabɔla jinɛtigi molobaliya tulo min b'an fɛ yan ko jinɛ tulo. I sera yɔrɔ ma la hawla. Wala quwwata illa billahi. Sako a fɔ dɛ. Kakalaya ɲɛnajɛ ba. A fɔ a y'a fɔ. Kuma faamu. Allahu akibaru. Filangafo de mana don jahanama kɔnɔ boli sɔnna a tɛ kɔmɔbɔla ɲasɔnna k'ali i ma tuubi ka bɔ a la k'ali diina fiti a tɛ bɔ olu de tɛ bɔ. a tɛ bɔ. Ne ma dɔn n'a ye kuma in faamu. A faamuna. N'o tɛ hali bolisɔnna finman kirikiri kafiri den bilenma kafiri manfiri yɛrɛfiri dakobali ɲɛkobali jugunangobali bilahi lezi la ilaha illa huwa n'a tuubira tuubi jɛlen la yanni saya cɛ k'a sɔrɔ dɛsɛ m'a bila tuubi la ala bɛ yafa ka jurumu ma. Siga t'a la. Anw de ye nin fɔ jamana wajilikɛla bɛɛ ye kafiri mana ko y'anw ye cogo o cogo a ma ko ala ye ka se degré min ma anw tɛ se k'o fɔ. Ayi a tɛ se. Ala ko mana diya anw ye cogo o cogo alijinɛ mana diya an ye cogo o cogo ala m'a diya fɔ ka se degré min na anw tɛna o fɔ. Ayi a tɛ se. O kuma anw tɛna fɛn fɔ ka fara diinɛ kan ayi an tɛna fɛn bɔ a la. Fɛn. O kuma n'i ma fili wajulikɛla wulita kuranu bɛɛ nɛninaw a karamɔgɔw y'a kala diinɛ na cogo min na a ye silamɛya moderniseli dabila dɛ. Ayi a maɲi. A ye diinɛ yɛlɛmani dabila dɛ. K'a fɔ maa ti don jahanama kɔnɔ ka bɔ a y'a kuma dabila a k'a nɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. Allahu akbar. Minnu ti don jahanama kɔnɔ ka bɔ o ye kafirifinw de ye n'u donna u b'a kɔnɔ bada nka maa o maa dara la ala bɛ yen i ye silamɛya jɔsen 5 dafa nka i tora silamɛya la jogojugu dɔw ye i sɔrɔ o jogojugu intervention ala b'o k'i la jahanama kɔnɔ. Siga t'a la. N'o kota hakɛ banna ala bɛ sɔrɔ ka taa n'i ye alijinɛ na. Allahu akbar. I b'a minɛ yan fɔ lahara i tɛ wajilikɛla sɔrɔ dugumakolo sanfɛ hali n'i nɛ ye 4 ye k'i bɛ se ka wo bɔ a la. A tɛ se fewu. Munna wa? A faamuna. Hali ni ka jalamugu mɛlɛkɛlen kuru ka bon ni château ye n'i y'an sigi nin kuma in na an b'i bɔ k'i ben fɔ k'i kɔkari. Siga t'a la walahi. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabil aziz a fɔ la bisina fi ahkaban u bɛ waati de kɛ yen mais u ti to yen dɛ. Ayi fewu. Nka ala kana an don jahanama kɔnɔ kuma tɛ ka tila ka bɔ. Amiina. Ɲuman ka dugawu de y'o ye. Amiina. Ala kana an don jahanama kɔnɔ kuma tɛ bɔli ma. Amiina. N'i kɔni y'o fɔ i dawara la i ye kuma ɲuman fɔ. Nka k'a fɔ diinɛ lase senfɛ ko jahanamaden m'a don a tɛ bɔ jahanamaden m'a don a tɛ bɔ ala ko k'ale diina fihi o ye dɔnnibaliya de ye e yɛrɛ fɛ. Minnu bɛ don n'u ti bɔ kafirifinw de ko don kosɛbɛ mais minnu limaniyalen don ala la u ka seli ma se k'u ka jogojuguya bɔ u la sabu ala de ko seli bɛ selikɛla jogo ɲɛ. Allahu akbar. Ne ye nin kuma in de fɔ Mali kɔnɔ a fɔ wajilikɛla caman bɛ yen o ma se k'a kɔrɔ faamu
seli de ye silamɛya ye. Odo. Seli de bɛ maa kɛ silamɛ ye. Ni maa min seli la ni ka seli ma se k'i k'a ye e de t'a ye nka seli y'a ye. K'ala Allahu tabaraka wa taala fi kitabil azizi. Inna solata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ala ko seli ye furakisɛ ye. A b'a kɛ b'a jogo ye. K'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man lam yanha salatuhu anil fahsha'i wal munkari fa laysa bi musallin. Allahu akbar. Kira ko ni maa min ka seli ma bali jogo juguya la seli de man ɲɛ. A man ɲɛ. Ani seli tɛ silamɛya ye o ye ko siya kelen ye wa. Ayi o tɛ kelen ye. Ala de ko seli ye furakisɛ ye ko n'aw bi seli bana min b'aw la n'o ye jogo juguya ye ko seli bi a jogo ɲɛ. Allahu akbar. A y'a fɔ. O de taar'i nɔrɔ jogo la ka seli bila i ta ma tiɲɛ wa. Jogo de ye silamɛya ye. A y'a wajilikɛla modèle ninnu ɲininka. Komi jogow tiɲɛnen don. Fɛn jumɛn bɛ se ka jogo ɲɛ? Allahu akbar. Sida spirinin don wa? Nuvakininin don wa? Ka to ka kulo kɛnɛ baadenw ka jogo de ye silamɛya ye. O bɛ se ka jogo ɲɛ wa? Ayi o tɛ. N ko Ala ko fɛn dɔ de b'a ɲɛ. Ni aw ye jɔnw gɛn ka bɔ o kɛli la o tuma aw yɛrɛ de ye jogo ye wa ou bien aw de bɛ baraji sara? Allahu akbar. Est-ce que silamɛw ne ka kuma in kɔrɔ tɛ. A fɔ. Komi an bɛ jogo juguya fɛ. A fɔ. Maa o maa n'i seli la n'i ka seli ma se k'i ka jogo ɲɛ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. N'i jogo ɲɛna komi kiraw ta n'i ma sujuru bɛn Ala ye i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Ala yɛrɛ ma seli ni jogo fɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na koyi. Jamana laban wajulikɛla kura wulitaw parti défendants politique ɲɛmaa belebelew fa kelen politique kuma fa kelen diinɛ kuma olu de taara seli ni jogo fɔ k'u ka dumuni kɛ sira ɲini. Nana anw wajulikɛlaw an k'a fɔ mɔgɔw ye an da baara la. A ye seli a ka jogo ɲɛ. A bɛ mun k'an da baara la? Kuma ka seli kɛ k'an ka jogo juguya bɔ an na Ala k'a nɔgɔya. Seli de ye silamɛya ye. Seli de bɛ maa kɛ silamɛ ye. N'aw ye maa o maa ye seli la jɛnɛyakɛla don a bɛ seli la dulɔmina don a bɛ seli la baariso zera don a ka seli ma se k'a jogo ɲɛ seli ma ɲɛ ni seli kun ɲɛna ka seli nɔɔrɔ sɔrɔ a kun b'a jogo ɲɛ. Allahu akbar. Sako. Kuma k'an ka seliw kɛ k'an jogo ɲɛ Ala k'a nɔgɔya. Amina. Laban ɲuman Ala k'a d'an ma. Amina. Wa sallim. Bismillah. Summa yad'una rabbahum. A ko jahanɛmɛdenw sabatilen jahanɛmɛ kɔnɔ u bɛ san 40 kɛ ka Maliki wele. San 40 Maliki tɛ kuma jahanɛmɛden maa si fɛ. Summa yad'una rabbahum. Ni san 40 dafara u b'a fɔ an ka Maliki to yen Maliki tɛ foyi ye gardien gansan ko an ka Ala yɛrɛ wele. Rabbuna. Jahanɛmɛdenw b'a fɔ y'an digi Ala. Akhrijna. Ala an y'a ɲini fɛ k'an bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ yan. Fa in udna fa inna zalimun. Ala i k'anw bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ n b'a fɔ an. Komi bamanankan don n'i m'a fɔ an a fɔcogo tɛ faamu. Nana ne t'a la n'a ma gɛlɛya i yɛrɛ t'a la. A t'a la dɛ. An lamɛn jama silamɛ si t'a la. O t'a la. Nka ni bamanankan don n'i k'i b'a dɔw ye cogo dɔ la a fɔcogoya tɛ diya tulo la. O de y'a to n bɛ to k'a fɔ an walasa mɔgɔw ka bamanankan taabolo faamu. Kosɛbɛ. Ko jahanɛmɛdenw b'a fɔ Ala. An y'a ɲini fɛ ka diɲɛ kura wɛrɛ dilan ka na an bila ye. Ala n'anw segera ka na jɛnɛya kɛ bilen. Ala n'anw segera ka na kɛ dangaden ye bilen. Ala n'anw segera ka na kɛ sobiyetala ye bilen. Ala n'anw segera ka na kɛ gɔrijɛgɛniw ye bilen. Ala n'anw segera ka na kɛ pedew ye bilen. Ala n'anw segera ka na kɛ faama surafɛ minɛna kɔnɔ baarabadenw. Jangidunna hululudunaw ye bilen. Ala o tɛ nɔ ye. O ye an yɛrɛ nɔ ye. فلا يشبههم مقدار ما كان الدنيا مرتين. Kabini diɲɛ dara Ala fɛ don min ani diɲɛ bɛna taa wuli Ala fɛ don min Ala b'o ɲɔgɔnna fila tugu ɲɔgɔnna janya na a ma kuma jahanɛmɛden cɛ si fɛ. Wala hawla wala. Wa quwwata illa billahi al-azim. A ma kuma jahanɛmɛden muso si fɛ. Ala mago bɛ jahanɛmɛdenw ka kuma kan na. Ayi a mago t'a la. Kan bɛɛ faraw ye diɲɛ na ya ko a tɛ. Naamu.
ثم يرد عليهم الجواب وكفى على بسرعة جانم دون جابي أخشوا فيها ولا تكلموني واتمي أنا جيبنا ولي واتمي نعلى يوانا فلا توجينا كسر ما جانم دون جابي وكفى على بنو جابي يارو واتي كجانده أخشوا فيها يارو كجانده وكذا جيدارا على فدومي أنا جيبنا ولي على فدومي يوانا فلا على بوتو يوانا جانينا kasara makuma jana mede mashife Allah akbar mashite jinya san hagada do ay mata do ye jate da mena sami bo de do ko sabe wati mi asoro jate ko madu ala ifa fama wolo jate lala ubama wolo mato wati do no flat tura nywana janya na ka jana mede to la jaballa kuma ala bena jana mede unja be sisa yorobe qur'an kono namu أخشوا فيها ولا تكلمون على بافو جانم دون أي شوري أكتيندي ولا تكلموني نا على تافك دنفجي نيم مانغا مبلي نامو فوالله كتابو تيجي كونين كالي على لا ما ينطق قوم بعدها بكلمة الواحدة إلا ما كان إلا زفير أو شهيق كوك ما من على نفوكو أي شوري أكتيندي na ala tafe ka danveji manga meble kwa bika ko me beka gabakuru flituru majila janeme de mashiti neta ka dable Allah akbar ko manga mingu meka boni kofe ala perane kofe ko fana kara janeme de usugo peranga yi ne ngunu ka Allah akbar poro para الله أكبر وشهيكا أنغنغنكا الله أكبر نعم تسبح أصواتهم كأصوات الحمير أكو جانم دي ركشكاني فنينا ما من بوما نيوافو يفادي كشكادي الله أكبر نفالي بكشي يكا كشي دامنا وا أتوي كجيكا كونو الله أكبر ودي أتو دوني باو يافو كوني فالي كشيرا ما من غوركا پره تيكا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم falika kashi chaman be anya be shitana de na shitana edora be kashi Allah akbar fali alaka danvenye nga danve mi manga ka koni danve be manga yi nemo foda ala de yo fo ko de fali kashi ka Allah akbar wana uye fali kashi ka me yoro abeka jane me de onde kashi chuko la dege Allah akbar kashi bi damina ni wa atobike Allah akbar kajiku kono Allah akbar ala man islam o kishira janeme amin namu inna ahla nar akwa janeme den yajzauna alf sanna aku jabitige ubisira ubu damakashi ala la samba kili fala yanfa'uhum wallahi uka ojatige anuka usira utifoynyewla ثم يقولون وبتلاك عفوا جانم دون كنا في الدنيا إذا صبرنا ما كان إلا لنا فرجا أكونو بواري كما كنا لا سنيا كما كما من جانم لا جابا جانم دون تورو نعم أمرتنا بولي يوتورو أنك بركلا بولي يوتورو جانم دي دما وبنا إرينيوك kama slama kuma be erenyo bade kuma be erenyo bade ni ay jamana na achito nyonye bade te na fayeda ikodi nyonye ba kuma be jamana kono ka nyonye chaya ati be jira fi ngo kala law tabaraka wa taala fi kitabil aziz ala aka qur'ana bele kono akul la khaira fi kaseerin min najwahum Allah akbar kuma be anga nyuanye jamana kono ka jamana nyuanye chaya ka chaya ati be ko foda be du kono nyuanye mancha ai sigatura kuma be nyuanye bade abe jamana tlali ani dugu tlali ani du chili ani du deunga bembaliya askai ani toro abo de kofo ko kuma mena ne janeme la jaba ye janeme de un toro ubi erenyoke nam ko kuma ku kalaje nam kasabali janeme de un bisra nam bafo ala an toro la an jatigera Allah akbar jatigen tu kishi janeme toro ma Allah akbar nam
فيصبرون 1000 سنة. No kara jahannama denw b'a fɔ an ka sabali k'an don diɲɛ kɔnɔ ya ko n'o kun y'an kamana gan n'an ko sabalila Ala b'o kɔ kɛ an ma hɛrɛ ye wa komi anw siranna jahannama kɔnɔ yan anw jatigɛra jahannama kɔnɔ yan san 1000 o ma se ka foyi bɔ an da in na o tuma an ka jɛ ka sabali san 1000. فيصبرون 1000 سنة. n'o kɛra jahannama denw bi jɛ ka sabali san 1000. فلا يخفف عنهم العذاب. u ka o san 1000 sabali o tɛ foyi b'u ka lajaba la tuguni. فيقولون jahannama denw b'a fɔ سواء علينا أجزينا أم صبرنا ما لنا من محيص. min mahisi ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ. نعم. jahannama denw b'a fɔ an jatigɛra نعم. san 1000 o ma foyi bɔ an ka tɔɔrɔ la. k'an don diɲɛ kɔnɔ ni kojugu o kojugu fana kun nana an ma n'an kun jɛra ka sabali ala tun b'o kɔ k'an ma hɛrɛ ye. الله أكبر. an ka sabali. نعم. u bɛ sabali ka jahannama tasuma juguya muɲu k'a tɔɔrɔ muɲu san 1000 sabali in tɛ foyi bɔ a tɔ. الله أكبر. k'ama ko ala y'o yɔrɔ de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko sawaun علينا أجزينا a ko anw siranna wo an sabalila wo ما لنا من محيص. anw tɛ taa ka ala ka lajaba dan dɛ. nin ye kuranɛ aya de ye. الله أكبر. silamɛw hɛrɛ tɛ jahannama kɔnɔ ala ka silamɛ bɛɛ kisi a ma. آمين. jahannamaden lafiya tɛ. أي. jahannamaden hakili sigilen tɛ. tɔɔrɔ banbali don. ala ka silamɛ bɛɛ kisi a ma. آمين. walahi naamu gɛlɛya. n'i ye maaninfinw ye jɛnɛya la. u ye ala kota la. k'a ye silamɛya man di mɔgɔw ye. u tɛ jahannama juguya degere dɔn. walahi n'u bɛ jahannama juguya degere dɔn. bɛɛ b'i ɲɛsin ala ma. i ko di. walahi bɛɛ b'i ɲɛsin ala ma. Allahu akbar. jahannama hali maa t'a kanu ni jugu fiman kiriri ye. kuma tɛ i ɲi ma. i bɛ diɲɛ maa o maa ye jahannama kɔnɔ a hinɛ b'i minɛ. ala k'an ni silamɛ ɲumanw kisi a ma. Amin. فيسألون الله تعالى الغيث. jahannamadenw b'a fɔ ala min kɛra. ni ko wɛrɛ ma kɛ an ye. n b'a fɔ an yadɔ n y'o fɔ a ye ka siɲɛ caman ni n b'a fɔ an a ti faamu. nɔnɔ ne t'a la. e naamu gɛlɛya t'a la. n lamɛn jama silamɛ si t'a la. kafiru de ko don. nka an bɛ to k'a fɔ an waasa a k'a faamu. Allah akbar. jahannamadenw b'a fɔ wa ala an b'a ɲini e fɛ. hali ni tɔɔrɔ in ma ban. jahannama fundani bɛɛ ɲini k'a bɛɛ fa. komi saya tɛ jahannama kɔnɔ. o tuma ala anw jahannamadenw b'a ɲini e ala fɛ. gaisa. i ka sanji jigi. alfasanna. jahannamadenw bɛ jɛ ka ala wele san 1000. ko ala. ala. hali ni jahannama juguya ma ban. fundani min bɛ u ka. wal atash. ko ala i ka sanji jigi ka fundani wuli. ala i ka sanji jigi. minɔgɔ min bɛ olu jahannamadenw na. i ka minɔgɔ bɔ an na u b'a fɔ ten. Allahu akbar. u b'a fɔ ala minɔgɔ b'an na. ala fundani bɛ k'an tɔɔrɔ. Allahu akbar. kɔngɔ bɛ k'an tɔɔrɔ. hali ni jahannama lajaba ma ban. ala sanji dɔ jigi. min bɛ taa ni fundani ye. min bɛ minɔgɔ bɔ an na. Allahu akbar. ye jahannamadenw mankan ye. kafiri manfiri salibalu. Allahu akbar. naamu. فإذا تضروا 1000 سنة. a ko ni jahannamadenw y'u dama kasi ala la u bɛ san 1000 kɛ u bɛ ka ala deli ji la. يقول الله تعالى لجبريل. n'o kɛra ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ seyidina jibirila ma. أي شيء يطلبون الأشقاء. ala b'a fɔ seyidina jabarayila. maa kunanko ninnu nka mɛ ko cogo di. فيقول نعم. kunangoya man ɲi ala man a man ɲi cɛ sago. maa kunanko bɛ yen. maa nɔrɔ jugu bɛ yen. kunangoya fana ni nɔrɔ juguya fana tɛ kelen. Allahu akbar. nɔrɔ juguya fana ye kunangoya qualité dɔ ye. kosɛbɛ. ka juguya bɛ ye. nɔrɔ jugu o kɔrɔ ye si jugu quoi.
Mogo min bokolo foyi man ya be fo de ma ko. Allah akbar. Ala b'a fɔ Sayyidina Jabarayila. Ika ma kunango nunu kame ko cogo di. Allah akbar. Na wa fa yaqulu Jibril. O do Sayyidina Jibril b'a fɔ setigi Ala. Ya Rabbi. Ya ne tigi Ala. Anta a'lam bihim innahum yas'aluna al-ghayz. Ala u kame fɛn min ma Ala b'o dɔn ka tɛmɛ ne Jibrila kan. Naam. Ala i b'a dɔn. Naam. Nka n'i ye ne ɲininka ni n ka jɔnya. N b'a f'i ye. Ala i yɛrɛ y'a fɔ cogo min. I ka maa tere jugu ninnu. A fɔra minnu ma a y'a to. U ko an t'a to. U y'a kɛ samedi soir girin ye. U y'a kɛ boîte de nuit ta ye. U y'a kɛ dulɔmiw ye. U y'a kɛ kota ye dugumakolo sanfɛ. U kɛra sonyɛnikɛlaw ye. U kɛra nibɔlaw ye. U kɛra dantɛmɛlaw ye. U kun tɛ Ala ko fɛ. U kun tɛ silamɛya fɛ. U kun tɛ balimaya tuguli fɛ. U kɛra musow ye. U m'u cɛw bonya abada. A faamuna? U kɛra dantɛmɛlaw ye. Wa Ala i ka maa kunango ninnu nka ko ji de nege b'u la. Allahu akbar. Naamu. Fatazahara lahum sahabatul hamra. N'o kɛra Ala b'a fɔ Sayyidina Jibrila ma ko a ka taa kabase dɔ ta k'o yanga kabase bilenman dɔ. Allahu akbar. N'o kɛra kaba bɛ fin. Naamu gɛlɛya Madu Dawu. Kaba bɛ fin ka kɛ bilenman ye. Yɔrɔ an deli bɛ kaba fin ma de mɛ bilenman. Segukaw ko tɛ bamanankan la. Ko mɔgɔ laɲini sanji min bɛ mɔgɔ laɲini k'i da kɔrɔbɔ. A tɛ fin kɔrɔ fɛ. Ala b'a fɔ Jibirila u ka mɛn ko jiya. O bɛ fa o la sisan. Ala b'a fɔ Jibirila kabase dɔ yanga. Jibirila bɛna ka na kabase yanga. Jahanɛmɛ so 7 maa bɛɛ bɛ a ye kaba finnen don. Nka a kɛ mɛ sanfin bilenman ye. La hawla wala quwwata. Teремajiraw tɛ. Ala k'an kisi teремajira baara ma. Amin ya Rabbi. Ala k'an kisi teремajira kuma ma. Amin ya Rabbi. Bamanankan mɛnnaw ko ten. Muso bomositigi ani cɛ bomosindan. Aw kana ɲɔgɔn ta fɔ ka janya. A tere man jan ɲɔgɔn na o. E cɛ tɔ min ye bali bomosi bɔ la i tere don. E muso tɔ min ye bomosi falen e bombo sanfɛ i tere don. Siga t'a la. A kuma laɲini faamuna kɔni. A faamuna. A b'i n'a fɔ bamanankan mɛnnaw bɛ kuma min fɔ. Kosɛbɛ. Ko n'i ye muso folotɔ kamɛ ko ale tɛ furu cɛ kayatɔ ma. Ko molobaliya don. O don. Walima kuru bɛɛ n'a bɔ yɔrɔ don. Cɛ siga t'o la. E ta b'i kan na. Nin ta b'a woro la. E k'e tɛ furu ma. Molobaliya tɛ. O don. Kuru bɛɛ n'a bɔ yɔrɔ don. Siga t'o la. Sago. N'i bɛ tere jugu ɲini. Dugumakolo sanfɛ. Jahanɛmɛden de tere ka jugu. Alahu akibaru. Tere juguya banna. Kɔlɔlɔ ba jahanɛmɛdenya ye kɔlɔlɔ. Diɲɛ kojugu si tɛ yen min ka jugu ka tɛmɛ jahanɛmɛdenya kan. Lamɔ Ala kana an kɛ jahanɛmɛden ye. Amin ya Rabbi. Ala kana an don jahanɛmɛ na. Ala kana silamɛ ɲuman si don jahanɛmɛ kɔnɔ. Amina. Amina. O kuma Ala b'a fɔ Jibirila. Kabase bilenman yanga. O kabase bilenman bi yanga jahanɛmɛ so 7 sanfɛ. Fayazununa annahum yamtarun. Fayazununa naam. Fayazununa annahum yamtarun. N'o kɛra jahanɛmɛdenw min nisɔndiya. Ko Ala y'olu ka wele jaabi. Ala y'an ka kumakan mɛn. An ko sanji. Wa Ala ye kaba fin dɛ. Nka a kɛ mɛ kaba sen bilenman de. Allahu akbar. N'o si tɛ baasi ye. Ji don. Jahanɛmɛden bɛɛ b'a jigiya o yɔrɔ la. K'u ye Ala wele min na ko Ala sɔnna. Allahu akbar. A bɛ jigin u kɔnɔ ko nin ye sanji yɛrɛ de dabɔtɔ ye. Naamu. Fatursil alayhim al-aqarib. N'o kaba fin kɔkɔra mɔni. Jahanɛmɛdenw nisɔndiyalen. Ko hali n'u ma bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ. Ko ni nin sanji kɔni jiginna. Dɔ na bɔ funtɛni na. Dɔ na bɔ minɔgɔ la. O kaba fin sanfiɲɛ wulitɔ. Jahanɛmɛ kɔnɔ ye. O bɛ kɛ mun ye? Al-aqar kamsal al-bighal. O sanji kisɛ min bɛ suru ka Ala b'o kɛ bundeni de ye. Allah. Fa iza tadaqu.
O bunde ni bonya be ko mi falni guruni bonya. O bunde ni ubi chini dauka. Fala yazab anhu alwajhu alf sanna. O sabaka mana uchi. O sabaka be samba kelenge. Allah. Atimi maba. Ha? Fo janema de min nimisa halu kungana. Allah akbar. Fo janema de min nimisa ko hali ukungana ala wele sanjiko la. Allah akbar. Subhanallah. Angoji. Ama fo bunde ni de. Ukele ka ala wele sanjiko la de. No. Kaba semblema mi no fina nu beni so diara. Ko san na to fle. No. Do boto do minoga la. Do boto do fundeni na. No. O sanji wulile ala fe. Ayo ka janeme bunde ni ude. Allah akbar. Uye janeme de chinchingo kelena. No. Abaka be san bakelenge. Kasoro abaka maba. Allah akbar. Janeme de o minni misa. Kalu kungana jiko fo alai. Silama o mama ni ki tere ka jugu. Ala ka zabani ata o taka jugu ni tai. Wallahi. Ni ki tere kai. Ala ka hina melaka o tere kai ni tai. Allah akbar. Namu. Suma yasaluna Allah ta'ala alf sanna. No kara janama de o mi jaka ala wele tuguni sa bakele. O ba fa ala nangoji an kanja ni jifa sugu made ala. Ala kanto nya kono kaba mingu me fini sanje bina ala angame oji fasugu de ma ala angande njima de Allahu akbar. Namu. Fatazahara lahum sahabatu sawda. No kara ala ba fa wa Jibrila yani sahabatu sawda. O yara la ala ba fa wa sayyidina Jabraila ika mogo halibi ubaji wele la de Okuma ala ba fa Jibrila Naam. Komu ko kuto nyena ko ji fasugu mingu mi jigi kubo de fe. Naam. Etita ka ba se do yanga kuna. Allah akbar. Jibrila betaka ta ka ba se fima do de yanga ukuna. No kara jane me de ma bebe ni so dia. Ko chie yera la an kamani de ma. Kanto nyena ka ba fasugu mingu mi fi. Okume ke fima de wani kaba fima yere de ni yere senta yere de ji Allah akbar angama ni jifa sugu de ma namu fatarsil alaihim alhayat no kaba fi kokora ko jibi na jigi ala bo ke sauye ka jiguka kullama las'atan no sauye jane me deunchi chingo kelena la yasabu wajha alhasanna o sabaka bi samba kelengu la kasra mabafiyo maana qawluhu ta'ala wade ato Allah subhanahu wa ta'ala kwa Qur'an bele kono zidnahum azaba fawqa al'azab bima kanu yufsiduna akode ato Allah subhanahu wa ta'ala kwa Qur'an bele kono zidnahum azab akokuma minani jane me dewnyena ala wele ko nga dobu ka toro la na ala be toro wara fara ka minga juguni korole naam kadaka uye chieni mingene ala ka duguma ko sampe wallahi shukran islamu ala ka islame de be kishi jane mema naam kwa bi ji no fe naam ji wele ko fla ashima ke ji ashima kuma here Allah akbar munya suma ala kota ni ala soso Allah akbar anika baslama yama sako salama wa ala mangi sira janeme ma amina nama gelani ko janeme chama ba fa auzu billahi minash shaitanir rajim ala kangi chama nga janeme be soro sira mina o kadi magawi Allah akbar ni ko aljina chama ba fa alhamdulillahi rabbil alamin ala kando aljina kono nga aljina be soro sira minga o mande magawi Allah akbar nga janeme be soro sira minga o kadi magawi kasaba ala ko de kain no wajule kain no sarakati bo kain Allah akbar afamuna dugutla manafla sele kain abe masuru ya alala kasaba o kadi mami be o kachanwa sako ni ya wajule kana sigi bi mali kono ni mali ko ka ko biye bi takaddo ko kebe nanani ba ko bismillahir rahmanir rahim ko moru tanige bora ko ala ko ni wari ni ya me mawo madam ma tere jugudedo odo ala ko ni wari
o gɛlɛyara ma nga kafiri denya walew ngɔniw balaw junbew sumudumaw o concert bi boloda ko publicité bila arajow la télévision na ka photo nora fa bɛɛ fɛ ka jamana maa tere jugu wartigi lagalagatɔ den dɔ yɛrɛ dɔnbali dɔ min ka warti do silamɛya da fɛ a ti don balimaya da fɛ a ti don sinji da fɛ a ti di ala ka diinɛ laselaw ma a yɛrɛ fakɔrɔnin t'a dun a bakɔrɔnin t'a dun u bɛ taa ɲɛnajɛ bonɲɛ a denfaya a lagalagatɔ denɲamina u bɛ t'o sigi jahanɛmɛden kɔrɔ a bɛ miliyɔn bila o minan na ka mobile bila o minan na ka dutɛrɛ bila o minan na mais a bɛ quartier min na o alimami ka malo bannen don kilo 50 a dangatɔ a bɛ seli o kɔfɛ farida bɛɛ kabini a wolola a ma 1000 mago ɲɛ o ye Allahu akbar sago aw t'a dɔn jahanɛmɛ mɔgɔw bɛ siran ye mais jahanɛmɛ bɛ sɔrɔ sira min kan o de ɲinini ka nɔgɔ mɔgɔw ma ka tɛmɛ alijinɛdenya sira kan Allahu akbar sago 200 bɛ alijinɛ se maa ma nka o dili ka gɛlɛn u ma jahanɛmɛ tɛ sɔrɔ ni miliyɔn tɛ u bɛ miliyɔn kɛ ka jahanɛmɛ ɲini Allahu akbar k'a sɔrɔ 200 bɛ alijinɛ kunzuw ma jɔnni ko kalo don concert ka di mɔgɔw ye bi ka tɛmɛ waajuli kan sigatara sako jɔnni ko kalo don cɛdo ɲɛnajɛ ka di mɔgɔw ye bi ka tɛmɛ silamɛya conférence kan Allahu akbar an bɛɛ b'a kalama Allahu akbar a kɛra cogo di a kɛla ten o de y'a to Seydina Jibirila ko kira ma a ko ya Rasululahi n bɔra sisan alijinɛ kɔnɔ n y'a sɔrɔ alijinɛ ka di ni ye nka a taama sira ka gɛlɛn a taama sira cɛ ka jugu gabakuru b'a la farakuru b'a la dibi b'a la ŋɔniw b'a la a sira taama man di nka n'i sera k'i nigisi nagasa ka taama a fɛ n'i taara i yɛrɛ y'a kɔnɔ i tɛ fɛ ka bɔ bilen sigatora sago nka a sera tiɲɛ mɛ dɛ a ko nka ne Jibirila n ye jahanɛmɛ ye sisan ala fɛ n y'a sɔrɔ a sira boli ka di a sira cɛ ka ɲi kosɛbɛ a sira nɔrɔlen don a fa bɛɛ ye nisɔndiya ye i bɛ to a sira kan hali i t'a dɔn k'i ye caman taama i bɛ sɛgɛn ka t'i yɛrɛ y'a kɔnɔ Allahu akbar kira ko Jibirila ma ko o kuma kɔrɔ ye de ne y'o kuma kɔrɔ de fɔ aw ye sisan kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a fɔ yafɔ ala ko min n'o bɛ alijinɛ se maa ma ala ko kanubaa man ca bi Allahu akbar karamɔgɔ ni k'i bɛ mɔgɔw kala diinɛ na a faamuna hali mɔri kala min b'an fɛ yan minnu bɛ t'u denw tɛgɛ don ala ka diinɛ kalan na k'a fɔ ni kalo sara a ye madarasa karamɔgɔ sara 200 1000 o ka gɛlɛn mɔgɔw ma b'a ko mɔri kalannaw ta nege bɔra kosɛbɛ ala ko dama o tigi fa de ye dama ye nka u denw bɛ farajɛ kala la n'o ye tubabu bilen ka kala ye kafiri bilenma olu dɔw ka san 1 kala musaka bɛ se 3 kosɛbɛ 3 millions Allahu akbar k'o bɔ ka di kafiri bilen ka kala la o ka nɔgɔ u ma kosɛbɛ min bɛ k'a den kala diinɛ na ka 1000 bɔ san 1 kɔnɔ ka don o kungo la o ka gɛlɛn u ma Allahu akbar nka diɲɛ denya dɔnni la terre tourne chance dɔnni ka miliyɔn don o nɔfɛ k'u denw ka avenir dilan u yɛrɛ ɲɛna o ka nɔgɔ u ma nka ala ko o ka gɛlɛn u ma Allahu akbar masilamu n bɛ jahanɛmɛ mankutu de kan ko jahanɛmɛ tɔgɔ fɔli bɛ mɔgɔw siran a bɛ mɔgɔw jatigɛ a man di an ye nka baara min bɛ mɔgɔw don jahanɛmɛ kɔnɔ o kɛli ka di adamadenw ye ka tɛmɛ alijinɛdenya baara kan wa dabara tɛ maa don alijinɛ na dɛ f'i ka kɛ silamɛ ɲuman ye k'a kɛ wali ɲuman kɛ dabara tɛ maa don jahanɛmɛ na dɛ i jogo juguya ani ka kafiriya ani ka ala sɔsɔ o de bɛ jahanɛmɛ se maa ma ne ni aw ala k'an don alijinɛ na amin wala yanbaghi a ko a ti daga maa ye ya'lam mɔgɔ min b'a dɔn anna jahannama k'a fɔ jahanɛmɛ k'o ye tiɲɛ ye k'a fɔ tasuma k'o ye tiɲɛ ye
عذاب القبر كافة كبر لا جابا كو يتشي وأن عذاب الله كافة على لا جابا أكبر كو كبو الله تقر عيني حتى يأمن منها إيمانجي دكس نكو أبدا foy kadala ka fo ala yikishi ka bo janeme toroma Allahu akbar kima o mane ya do ala ko ye chiye janeme ye chiye ala kala jaba ye chiye kaburu dali ye chiye ku manga sunoko abada fika hakili sigi soro Allahu akbar ka fo ku esinde janeme donina Allahu akbar idaga ni fane to ne mana karamogo do ye tegere tulon voni dongela wajulu kenauka ka soro irishima du ma fola ko aw ka alijina denya sabatira ne jigi misenya kabakodo sago dina tigi ki pan Islame jama chela Kurane tigi ki pan kabakodo comédien ku pan ka comédien ko shobe olu ma fu bi lahara no fe olu ku bi jien de la ya Kurane tigi ki pan kera jogodi amabede kata dina ka tloi oh my aw fo fe mo panga wolo kila o kana kai irishi taw shibolo ko ka alijina denya sabatira aw ma saya sikara nene folo amma kaburu la jaba nene folo Allahu akbar mizanu masuma folo jamana rekeme bengani jamana minye o jatiga ta awla Allahu akbar kila tara ka dina korale min to mogo bolo ya fodre o bilale do aw fe diɲɛ yɛrɛ sabatilen tɛ yɔrɔ kelen fɔlɔ o jatiga ma aw minɛ Allahu akbar aw ka to ka a pan waajuli kɛnɛ kan ko aw nisɔndiyara a ka limaniya de dɔgɔyara dɛ Allahu akbar maa o maa ni nisɔndiyara ko e bi pan diinɛ bɔrɔtɔ mɛn ani diinɛ fiɲɛ yalen don ani mɔgɔw jogo tiɲɛ mɛn ka se degere min ma bi seli fiɲɛ y'a mɛn mɔgɔw bolo ka se degere min ma bi ni k'i b'i pan k'i nisɔndiyara ni kira bangeni ye ni hakili jiginna na ko an bɛ don min na bi baariso ka ca ni misiri ye diyara la ko i ma don sigara la fɔlɔ mizanu b'i ɲɛ i bɛ dɔ bɔ pani na anw ka jamana laban in na bi walayi politiki mɔgɔw fanga de bɛ ka bonya bɛɛ k'an ka diinɛ samɛ ka taa n'a ye politiki dingɛ de kɔnɔ farafin jamana bɛɛ don Mali dama tɛ dɛ ne bɛ kuma ni farafin jamana bɛɛ ye n'a gwana waajuli kɛra ni min na n'a gwana alimami ni min na n bɛ ka ala ka tasa da de fɔ dɛ maa b'a fɔ an ka waajuli in de tiɲɛ ye n ko waajuli kɛla niw de don n ko alimami niw de don nande anw bɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ ala ta kɔ wa jamana in bɛ degere min na bi u bɛ ka barika min don politiki la u bɛ ka kuranɛ fiɲɛ ya de Allahu akbar diinɛ lasela ka ala minɛ ka tugu politiki maa nɔfɛ politiki maa dun ti baara kɛ ni kuranɛ ye artikili de b'u bolo artikili 1 artikili 2 e diinɛtigi bɛ mun dɔn artikili la ko anw waajilikɛlaw da ka se nin ma hali n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ conférence kɛnɛ min kan anw diinɛ laselaw ani politiki mɔgɔw i b'a ye n'i ye tiɲɛ jala min fɔ diinɛ laselaw kan ka fɔ Allahu akbar kibaru fɔ k'a tununna i bɛ sin ka tɛgɛrɛ de mankan mɛn tɛgɛrɛ fanga ka bon anw ka conférence kɛnɛ kan ka tɛmɛ Allahu akbar sitanɛ bɛ k'ala jɔyɔrɔ minɛ dɛ an ka conférence kɛnɛ bɛɛ ka an bɛɛ dun Allahu akbar hali n yɛrɛ ka waajuli kɛnɛw kabakodo taara se maliya jogo ma yɔrɔ de la u bɛ tɛgɛrɛ gosi ko ni maa min ye tɛgɛrɛ gosi a m'a yafa i ma i y'a fɔ Allahu akbar an bɛ tɛgɛrɛ kɛnɛ de kan wa ayi o tɛ a bɛna a si ban o tɛgɛrɛ fɔ n'o dɔnkolonkɛ la wa a man ɲi a bɛna kɛ mɔgɔw ye ala ko maa minnu ma kuranɛ kɔnɔ k'ala law tabaraka wa ta'ala fi kitabil azizi wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiyata a bɛna k'o mɔgɔw ye masilamɛw aw waajutɔ don a kana an ka diinɛ samɛ k'a ni politiki don ɲɔgɔn na politiki mɔgɔw ko artikili anw ko kuranɛ anw ko ala anw ko kira anw yɛrɛ dama anw de bɛ se ka ala ka diinɛ tiɲɛw jira ɲɔgɔn na anw de bɛ se ka kira ka hadisaw jira ɲɔgɔn na an tɛ artikili dɔn an m'a kalan kɛ wa an ni artikili dɔnna ti jɛ ka échangement kɛ ala ka kuranɛ kuma ani artikili kuma na Allahu akbar n'o kɛra dɔrɔn nafigiya daminɛ na naamu wallahi ba'athaka bil haqqi nabiyya Jibrila ko kira Muhammadu ne ala ye ngale
masala masami ekira Muhammadu chiki kan nabi nyumanyi لو أن مثل خرم الإبرة انتهى منها janeme juguya degere fitinini anyangata fitinini mi misaka bo misali juguna wofe ni yo bla jiye kono لتحرك أهل الدنيا عن آخرهم la hataraka ako o tasuma juguya degere mi bo misali juguna ni fe janeme takamina ako agazi bi jiye ma bejeni إلى آخرها فكتا سي الله والذي جبريل كو نين كالي مسالا بعثك بالحق النبي مسمي محمد تشيكي كان نبي يمني لو أن ثوب من أثواب أهل النار ألق بين السماء والأرض أكون يجانم دي ما كيلنغا فيني بو كادلو kabakolo ni dugumakolo franjala janeme den kelen pew ka kelen kana gloki bodron ka noro sani duguche لما تشمع أهل الأرض ako dugumakolo ma bebisa الله أكبر janeme den kelen kana gloki نعم akasa ana fundeni kwa bi dugumakolo ma befa الله أكبر nam والذي jibila ko nyen kale masala بعثك بالحق النبي masami ekira bele bele muhammadu chiki kan nabi yumanyi لو أن ذراعا من سلسلة التي ذكرها الله تعالى في كتابه ako nyen kale masala masami chiki kan nabi yumanyi نعم ki ka kiraye نعم ako ni ye nege jolo ko bla dugumakolo safe نعم nege jolo ko min ni ala ya mangutu fa qur'ane kono janeme nege jolo ko wula نعم namu وضع على جبل لذابت يبلغ الأرض السابعة ako ni ye janeme nege jolo ko kelen bla kiye kulu do sanfe a janeme nege jolo ko kele min ganga do ma kelen bolo la الله أكبر a miloti kele ako afundeni ni a gazi bonye a be kulu jeni ka dukolo wolo village ka taa be anona janeme kono الله أكبر janeme nege jolo ko ala ye nege jolo ko mi mangutu fa qur'ane kono كسوف كله ثم في سلسلة ذرعها واسعون ذراعا الله أكبر lamo janeme te tlonye ala kanene au kishama آمين bara munum bi adama dedo janeme kono ala kanene au kishi abara والذي بعثك بالحق نبيا sayyidina jibril ko kira nyen kale masala masami ekira muhammadu chiki ke kira yeki kan nabi nyumanye لو أن رجل بالمغرب akoni janeme de ma kelembo kabla jiet lebife ma gwanzan kelembo minte janeme kono نعم ko bla jiet koro danfe نعم mimbe koro dan na ni janeme toro taka akatle bi fe ma laje melakaw be ka la jaba chogo mi janeme kono u be ka bugale model min datle bi fe taka اسكاي u be ka la jaba min daka الله أكبر u be ka ni toro fasugu min daka ko ni korove ma ya laje sema kale ma de kile bi fe tabe ka la jaba chogo mi o jatige be ale fa الله أكبر ka soro masale ma اسكاي do bugo chogo bi do silande سكتوا لا درا ساقو do bugo chogo yere bi do fa yere وموفا ka soro sema kama yere قصبة na yo fa awiye nga Danemark kasheti dollar قصبة يافو meri do kumbe buake ko chekura la Danemark kasheti na ne dafila ne ngo commissaire te de meri de kumbe buake ko chekura foto muso do kumbe to ka do buake sugu kono na ye minga fenye tabale ka bota abi bolo fa mako ka tiga wula abi bolo fa ka woso wula abi bolo fa do ka wari misela قصبة nga fade ya sama الله أكبر yaro maraka chama me udu suka tele تا olu de ala mine ka fato muso impele ka mine ka bugo ko mukafa الله أكبر fato muso fa mana suguma akibaru ya tara fa be fe odo meri chekura yo meminge نعم meri chekura meri de be police commande قصبة وجاي aye police bla angeti la ako police ka angeti ke buake ya mamunu ngara sababu ye ka fato muso daga bo mogo udala uku yoro nyini kana uka remercier uka wale nyumando police wulila o angeti la نعم ma marakau ani ma wara munu ye fato muso imbugo نعم police ye angeti ka foku tega dauka الله أكبر kuma mena utega daru ko ya fo meri che kurai ku sorola
o do meri cɛkura ye autorisation di Buwake ye minnu ye fatɔmuso bugɔ u y'a bɛɛ juguna don kaso la ka bugɔli daw ka o don kasobon la min ka jugu ka tɛmɛ u ye min da fatɔmuso kan o bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ k'u yɛrɛ bɔ nin ko kɔlɔlɔ la waati min a y'a sɔrɔ faamaw ye wari caman d'u kun dɔw ye mɛri cɛkura ɲininka ko mɛri cɛkura e ye nin kɛ ka da mun kan fatɔmuso in tun bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ koyi mɛri cɛkura ko min y'a to ne ye fatɔbugɔla ninnu yɔrɔ ɲini k'aw lajaba a ko sababu b'a la kɔrɔ b'a la a ko hali Ala ka diinɛ sariya la ni fatɔ ye maa fa kiyama jɔ don jurumu tɛ fatɔ la ni fatɔ ma seli jurumu t'a kan sɔni fa ka wuli a la a tun bɛ sira min kan Ala b'a ka jugement kɛ n'o de ni Ala ye maa hakili tiɲɛ o ye Ala kɛlen ka mɛlɛkɛw kɛ ka bigi kɔrɔta ka bɔ i ka juguman sɛbɛn de ma ko n'i y'a ye n ye fatɔbugɔla ninnu lajaba u ma se k'a dɔn ko fatɔ don Ala y'a n'a hakili bɔ ɲɔgɔn fɛ a hinɛ ma kɛ u la kelen a ko filanan min y'a to n y'u lajaba tuguni a ko ne yɛrɛ mɛri cɛkura bɛɛ Buwake yan a ko n yɛrɛ ba kunkolo man ɲi a ko fa bɛ ale yɛrɛ ba la o mara ma ale bolo so kɔnɔ a ko ni fatɔbugɔ jara maraka ninnu na maa tɛ jakuma dɔgɔ girin kuma dɔn a ko ni nin fatɔmuso bugɔ diyara u la ten ko fɛn ma bɔ a la ne yɛrɛ mɛri cɛkura bi yan n ba ma bɔ don min ka taa dugu kɔnɔ u ye min da kɔrɔlen kan o kana ɲɔgɔn na kura danba kan a ko de y'a to n y'u lajaba ta silamɛw ni wasara wajubi wallahi ni wasara mɛri cɛkura nin b'a ka dugawu de ɲɛfɔ bɔ o ɲin to jahanɛmɛ mankutu de bɔli la ka nin kuma in ta ka don a la n ko dɔ bugɔ cogo bɛ dɔ siran bamananw yɛrɛ ko ten ko su bugɔkun ye ɲɛnama ka siri ɲɛ Seydina Jibirila ko kira ɲɛ kale Ala la n'i ye jahanɛmɛ den kelen bila diɲɛ tile bi fɛ ka mɔgɔ kelen bila diɲɛ kɔrɔ dan na min bɛ diɲɛ kɔrɔ dan na foyi tɛ ka k'o la a k'i to diɲɛ kɔrɔ dan na ka tilebifɛ mɔgɔ lajɛ mɛlɛkɛw bɛ k'a lajaba jahanɛmɛ kɔnɔ cogo modèle min na u bɛ ka maritona bugɔli min d'a kan u bɛ ka jigitigɛ wale min d'a kan ko kɔrɔnfɛta ka tilebifɛ ta fila dɔrɔn nka u kana se kɔrɔnfɛta ma ko a jatigɛ bɛ kɔrɔnfɛta fa k'a sɔrɔ tuuru ma s'a ma silamɛw jahanɛmɛ tɛ tulo ɲɛ Ala ka ne n'aw kisi a ma naamu a ko jahanɛmɛ dingɛw a ko jahanɛmɛ kɔlɔnw ka dun dɛ a ko jahanɛmɛ minijiw o de ye ji kalama ye wasɔ diidu ani nɛn ni joli mɔgɔtiginin minnu sara k'u to diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ta ni diɲɛ kɔnɔ bɛɛ tiɲɛ na ani denmisɛnnin minnu sara k'u to jugunanziri la kɛrɛtɛtɛ komi dunukala samedi soirée ti bila boîte de nuit dɔnkɛla ŋana ninnu mɔgɔ minnu ka baara bɛnna bureau kɔnɔ baaraw ma bureau climatiseur don kuma bɛɛ ko directeur occupé don a occupé don ni walimuso ye bureau kɔnɔ jɛnɛya la climatiseur jukɔrɔ ventilateur jukɔrɔ ko directeur occupé don ko mɔgɔ kana a déranger a yɛrɛ ni walimuso déranger mɛ ɲɔgɔn fɛ sawaji min bɔra jɛnɛyakɛlaw la anw hakili la ko sawajiw jalen don dilanw na matilaw la dɛbɛnw na diɲɛ maa o maa ye jɛnɛya kɛ diɲɛ cɛ bɛɛ diɲɛ muso bɛɛ sawaji min bɔra la jɛnɛya kɔnɔna na mɛlɛkɛw bɛ ka jijugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Allahu akbar ma minɛ ni jahanɛmɛ denw sabatira jahanɛmɛ kɔnɔ o de y'u mini ji ye ne ko heji heji o sawaji tolilen borobaralen kasabɔlen mɛlɛkɛw b'o de kɛ vɛri kɔnɔ a kalamanba ko jɔnni ko ji jahanɛmɛden jumɛn ko ji dɔw b'u kan don yan a bɛ anw de ko ji ne ko wa ji y'a kɔrɔ n'u y'u da gɛrɛ a la
ji yɛrɛ gazi a n'a fundɛni o bɛ jahanɛmɛden ɲɛ wolo yele ka kɛ minɛn kɔnɔ. Ala y'o fɔ Kuranɛ kɔnɔ suratul Ma'arij la. A ko nazaatun lishawe ji gazi a bɛ ɲɛ wolo yele. A fɔlɔ. O tuma maa o maa ka baara bɛnna jɛnɛya ma sawaji min bɔra i la jɛnɛya waati mɛlɛkɛw bɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bɛɲɛwari kɔnɔ ko jahanɛmɛdenw min ji ye ji kalama wasɔ diidu ani nɛ. Allahu akbar. Naam. Wasiyabuha. A ko jahanɛmɛdenw don fini. Muqta'atin niran. U ka fini ye takami de ye tasuma de kɛmɛ ka u lameleke. Dulɔki min bɛ jahanɛmɛden la tasuma don. Naam. Kulisi min b'a la tasuma don. Naam. Ni muso don misɔrɔ min b'a kun na takami don. Jahanɛmɛden ka fini bɛɛ ye takami. La hawla wala quwwata. Saya t'a la. Dabila waati t'a la. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabil aziz. Naam. Ala ko inna lezina kafaru. Naam. Ala ko i k'a dɔn maa minnu kafiyara. Bi ayatina. U bana silamɛya jɛsen duuru ma. Bi ayatina. A fɔra la ilaha illallah Muhammad rasulullahi. K'o de ye silamɛya donkan ye. K'o de bɛ maa kɛ silamɛ ye. A tɔ bɛɛ b'o kɔnɔ. U k'o tɛ tiɲɛ ye. Bi ayatina. Ala ko maa minnu kafiriyara. U bana seli ma. Bi ayatina. Ala ko maa minnu banna sigiɲɔgɔnya tuguli ma. Bi ayatina. Ala ko maa minnu banna ni Ala ka seli farida duuru ma. Allahu akbar. Maa minnu banna silamɛya kɛ ko ɲuman ma. Sawfa. Ala k'u ka nafolo sɔrɔ kɔfɛ. Nusili himi naran. U ka diɲɛ étage jɔli kɔfɛ. U ka diɲɛ muso 4 damu kɔfɛ. U ka diɲɛ tɔgɔtigiya kɔfɛ. U ka diɲɛ président de république kɔfɛ. U ka ministriya ninnu kɔfɛ. U ka dibiteya kɔfɛ. Nusili himi naran. Ne Ala b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Kulama. Ala ko siɲɛ o siɲɛ. Nadijati juludahum. Ni jahanɛmɛdenw wolo burala u ka jahanɛmɛ kɔnɔ. Badalna juludan ghayraha. Allahu akbar. Ni Ala bɛ wolo kura wɛrɛ falen u sanfɛ. Liyazukul azaba wasa u ka lajaba nɛnɛ. Tile bɔ ni a bɛɛ ye jahanɛmɛden jɛnni bɛ daminɛ senkɔni kuma la. N'o ni kɛra ko maa bɛ saya tɛ jahanɛmɛ kɔnɔ dabila waati t'a la. Wolo kura wɛrɛ bɛ falen a la. O fana jɛnni bɛ daminɛ senkɔni kuma la fɔ kunsigi. N'o wolo burala ka sisi. Wolo kura wɛrɛ bɛ falen a la. Nana ni bɔ t'a la saya tɛ yen. Suma la yamutu fiha wala yahya. Tile bɔ ni a bɛɛ ye Ala b'o kɛ jahanɛmɛden kelen kelen bɛɛ la. Ala b'o kɛ sunguruba bɛɛ la. Ala b'o kɛ kamalenba bɛɛ la. Ala b'o kɛ dangaden lakika bɛɛ la. Ala b'o kɛ sigiɲɔgɔn hasidi dabalijukɛla bɛɛ la. Tile bɔ ni a bɛɛ ye jahanɛmɛ kɔnɔ siɲɛ 70,000. Lahi n'a fɔra maa o maa ma diɲɛ kɔnɔ ko jahanɛmɛden. Yɛrɛfa ma ɲi nɔ dɛ. N'hali ni yɛrɛfa o ka dɔgɔ a la. Siga t'a la. Sabu lajaba bɛɛ ban waati b'a la fɔ jahanɛmɛ lajaba. Siga t'a la. Ani minnu bɛ k'a fɔ ko maa ti don jahanɛmɛ na ka bɔ ko siya kelen tɛ. N y'o détail ye n bɛ se ka n da s'a ma. Kafiri finman min ma da Ala la fiyewu. A y'a ta kɛ jubato ye fo a ni kɛnɛ karabara k'a to kafiri denya la. Olu de bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ khalidina fiha u ti bɔ fiyewu. Allahu akbar. Nka maa o maa dara la Ala bɛ yen lahara bɛ yen saya bɛ yen a ye silamɛya jɔsen duuru dafa. Yala n'i y'a ye seli ma se ka jogo ɲɛ dɔrɔn seli de ma ɲɛ. A ma ɲɛ. Olu minnu tora silamɛya kɔnɔ ka jogo jugu kɛ olu ye silamɛ juguw de ye. U tɛ don alijinɛ kɔnɔ abada. U ye kota min kɛ dugumakolo sanfɛ fo Ala k'o hakɛ de b'u la fɔlɔ. Allahu akbar. Ka sɔrɔ k'u bila ka taa alijinɛ na. Waajuli karate jamana in bɛɛ k'i bɛ se ka wo ɲini nin na. Ni k'i bɛ wo ɲini nin na i jukɔrɔ wo ka ca ni ɲini. Allahu akbar. Sako. Hali diɲɛ kɔnɔ yan ko maa bɛ don kaso la ka bɔ. Siga t'a la. O ye tiɲɛ ye. Maadama min ta tiɲɛ ne kun don n'o tun bɛ kamana guwan kuma fɔ a la. K'a fɔ nin ye haramu ye nin ye haramu ye. N'o ɲɛ sumana bɛ Ala fɛ hakɛ b'o la. A ka ca. Maadama min fana ko ɲɛ sumalen don ni Ala y'olu laban ɲɛ guwan bi hakɛ b'o la wa. A ka ca. Yɛlɛma masa ye Ala ye. Maa bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ ka bɔ. Nka minnu bɛ don ka bɔ. N'an karamɔgɔ barikamaw y'o fɔ an ye kabini diinɛ kɔrɔlen ye. An minnu ye silamɛ jɛlenw ye. Nka u sɔrɔla jurumubaw la.
ka jurumu ba ninnu hakɛ n'o bɔr'u la jahanama kɔnɔ نعم u bɛ laban alijinɛ na الله nka أكبر jahanama yɛrɛ de tɛ hɛrɛ ye ala kana an don kuma آمين tɛ ka tila k'a fɔ an bɛ bɔ namu لها 7 أبواب ko jahanama ye so 7 ye ala bolo an bɛna jahanama so 7 détailler aw ye نعم k'a tɔgɔ fɔ aw ye نعم jahanama so 7 fana bɛ mago min ɲɛ نعم ni kasɛti y'an permettre an b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna كالشبع namu لكل باب منهم جزء مقسوم من الرجال والنساء a ko jahanama so kelen o kelen cɛw b'a kɔnɔ أها musow b'a kɔnɔ الله u أكبر ɲaaminen don كيف i mana jahanama so fɛn o fɛn da yɛlɛ a so 7 i ها bɛ cɛ groupe sɔrɔ yen i أها bɛ muso groupe sɔrɔ yen الله أكبر namu فقال النبي a ko nabi ɲuman ko أحيك أبواب هذه a ko o kuma cɛ n'a yɛlɛla o jahanama so 7 a n'an ka diɲɛ sow ye kelen ye wa قال لا jibirila ko fiyewu ولكنها مفتوحة بعضها أسفل من بعض a ko jahanama so 7 dilan bɛ ala fɛ komi étage dɔ bɛ dɔ duguma الله أكبر من باب إلى باب مسيرة 70 سنة ka bɔ jahanama soda kelen na ka taa jahanama soda filanan na 70 عام سنة san 70 taama don الله أكبر كل باب منها أشد حر من الذي يعليه a ko jahanama so kelen o kelen o juguya ka bon filanan ye siɲɛ 70 الله أكبر u bɛ ɲɔgɔn sanfɛ cogo min o juguyaw fana bɛ ɲɔgɔn ye ten الله أكبر a si tɛ hɛrɛ ye ala k'an kisi a bɛɛ ma آمين Namu. يساق أعداء الله إليها a ko tuma min na n'u ye ala juguw sɛnsɛn ka taa n'u ye jahanama kɔnɔ فإذا عنده إلى بابها ko n'u sera jahanama soda la استقبلتهم الزبانية jahanama agent olu b'u kunbɛn الله أكبر بالأغلال ba nin ta de ye agent ye nka a ka diɲɛ agent tɛ dɛ أيوة تي an ka diɲɛ polisiw tɛ dɛ أي a gendarmew tɛ dɛ a douanew tɛ dɛ أي a gardiw tɛ dɛ هو jahanama agent zaba nin ta de ye agent ye agent min saa waji t'a wolo la ها san k'a ka jarabi denmuso la k'a ka affaire nɔgɔya agent tulo gerenw إيه. agent bobo jahanama agent bɛɛ tulo geren a bɛɛ bobo والله إيه ala ma sɔn o si ka kumakan mɛn n'i ye maa ka kumakan mɛn n'a ma gɛlɛya a hinɛ bɛ bin نبدي لا سكتولا jahanama agent minnu bɛ jahanamaden kunbɛn أوه n'u ye jahanamaden ɲininka n'u pɛrɛnna i la n'i ma se k'u jaabi mun b'a to gɔn in ها na n'u ko ko mun ye se jahanama kɔnɔ yan perebu b'i bolo wa jaabi b'o la wa هو ala kota de min se yen wa الله o أكبر bɛ pembele gɔn in na اسكت a pembele examunu bɛɛ komi fini gosilaw bɛ إيه fini gosi إيه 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 يوت. jirikurunin min سبحان الله n'u ye pembele gɔn jahanamaden kunjɛ la a musoman ها a cɛman a faama surafɛn minɛna haramu dunna jangi dunna Ɔhɔ. kɔnɔ baarabaden إيه n'i kulola n'i y'i jɛman bɔra أها b'a ko bugɔli fɔlɔ min kɛra a ma dig'a la k'a bɛ ka yɛlɛ o la إيه u tulo tɛ kulo ka ɲi na o اسكت u ɲɛ bɛ i y'i jɛman de la o tuma n'o kɛra u bɛ filanan fara kan الله أكبر naamu فتسلك السلسلة في فمه a ko jahanamadenw tuma min na n'u surunyana jahanama na استقبلته jahanama agentw bɛ taa jahanamadenw kunbɛn بالأغلال ni jahanama gwangalaw ye a tɛ gwangala dɔn wa والسلاسل miyankaw bɛ bere fasugu min don wulu la a bɛ fɔ o de ma gwangala an bɔra nakaw أها an bɔra ni miyankaw ye o wasalasilu أها jahanama agentw bɛ taa jahanamadenw kunbɛn ni jahanama milɔtiw de ye الله أكبر u y'a minɛ k'a milɔti yɛrɛ jahanamadenw de la سكت على ده polisiw milɔti min b'u bolo Ah. gendarmew milɔti min b'u bolo Ah. gardiw milɔti min b'u bolo Ah. milɔti example taara jahanamadenw de la سكت على الله أكبر i bɛ lajaba fɛn o fɛn ye diɲɛ mara masakɛw fɛ yan شا a bɛɛ example taara ala ka nsaban de la إيه الله أكبر n'a fɔra u ka suuru ka taa jahanamaso 7 la jahanama agentw bɛ bɔ k'u kunbɛn أها ni jahanama nɛgɛjɔlakaw a n'a gwangalaw de ye والسبع naamu فتسلك السلسلة في فم o bɛ jahanama nɛgɛjɔlakaw don jahanamaden dɔw da la وتخرج من دبرها ka taa bɔ a bobara fɛ إيه awɔ tɛ de koyi n'a ko diɲɛ polisiw ka jugu diɲɛ gendarmew ka jugu
anga polisi n'u ka juguya bɛɛ gendarme n'u ka juguya bɛɛ o kɔni min mɔgɔw mina an fɛ yan ka miliyɔti d'u bolo la u ma miliyɔti don maa si bobara la yan fɔlɔ ayi Allahu akbar i ye miliyɔti ye maa bobara ayi madu ko wa ala ka zaba ɲɛtaw n'olu ye jahanɛmɛden minɛ u bi nɛgɛjɔlɔkɔ don i dabara fɛ ka taa bɔ bobara fɛ sɛbɛn bɛ tan de bobara pa Allahu akbar o kuma n'a ko diɲɛ faamaw ka jugu ala ka zaba ɲɛtaw ka jugu u ye siɲɛ miliyari wallahi sigatala naamu وتغل يد يسرى إلى أن أكو بيك كني مولم منه كو فريك كان وتدخل يد يمنى في فؤاد وتنزو من كتفي أكما وبينما مولدو كوكو ديسي لا كابو أجاكيفه نامو وتشد السلسلة ويقرن كل آدمي الماء الشيطان في السلسلة وبينك جلو كوكا كاسري كرتتت ni jahannama zaban ya taw ye jahannama dengele mina kasiri ni nege jolo ko ye keretete o bi sitana kele mina ka no fereke nywana Allahu akbar kayito nye kono ni blale jene yalla sitana de jene ya kanu duila wallahi sikatala wayno sitana sir lefle na be se ka menga akake kayito nye kono i bana islamiya ma ka ke bolison e comme boli bi se ka fendla o kuma I dara o boli mina ka ala toye ko sabe ala bi no boli siri nywana dana miye ibla o boli sonna ala bi no shitane deni siri nywana akiru jana me kono ko ni bi se ka menga ka boli ka ke wallahi sikatala shitane miye isu ka bla boli sonna ina fla jana me kono ya Allah asabane fla sikatala na ala kotala fo fe mine sunguruba wo bolisona wo jeneyakala wo hashidi wo dabaljikala wo ala mana kota kala fo fe mine ka kota sababu yalla ni melakaw ya mine ka milotene janeme miloti o bisitana kele miloti ka faraka Allahu akbar kiru janeme kono Allahu akbar aw nyebe ala kota fo fe na duguma ko sanbe sitana de be mo blala Allahu akbar afamuna wa ala kota shiti kani ala ta kalama nga ala ti ya marudi kama shibla kutala na mo fada ala ra de yise ba kojugu la ko sabe hal na ya soro kojugu tikena makene ala ka yen kono na ye nga ala ko ale de ti ma bla kojugu la qala law tabaraka wa taala fi kitabil aziz inna allaha la ya'muru bil fahsha'i ala ti wale jugu la tige ni maa min ngi dabara la ko ala ye wale jugu latigɛ ala bɛ dafara ka janɛmɛ ta kami k'a la sikatara nin yɔrɔ ye tawhidu a ka girin tago a bɛ n'a fɔ dɔw b'a fɔ ko ala ye karisa jarabi k'a ni karisa kuma ɲɔgɔn fɛ k'u tora a la ko fɔ ala ye den kelen d'u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka den kelen d'u ni ɲɔgɔn cɛ i ku de ye den kelen d'u ni ɲɔgɔn cɛ i ku jugu ani sitanɛ o de ye den kelen do i ni muso i ni ɲɔgɔn cɛ kana tiɲɛni kuma fɔ fiyewu k'i bɛ ala tɔgɔ fɔ sikatara atebe hal na yasura ati kenni ala ka jende hal na yasura ati kenni ala ta kalama so ni diɲɛ ka da a dɔnni bɛ ala la k'i bɛna kɛ a kɛlen kɔ kana ala tɔgɔ nɔrɔ kɔ a la n'o ala bɛ kɔlɔlɔ se maa ma la k'a fɔ ko ala ye karisa jarabi ko f'a ye kɔnɔ da wari den la o wari daminɛ ala b'o fara ka janɛmɛ ta kami kan Allahu akbar k'a fɔ ala ye karisa jarabi f'a ye mugu ci karisa la o bɔri dabara min na ala b'o fara ka janɛmɛ ta kami kan Allahu akbar ala ko ale tɛ wale jugu latigɛ ko n'an ye ko ɲuman min ye diɲɛ kɔnɔ k'o bɔra ale ala yɔrɔ la ko n'an ye ko jugu min ye diɲɛ kɔnɔ k'o bɔra sitanɛ na ani an yɛrɛ ni dungo Allahu akbar o kuma n'u ye ala kotala kelen minɛ janɛmɛ zabaniyataw o bɛ sitanɛ kelen siri ka fara kan kosɛbɛ naamu faqala an-nabi nabiya ko man sukana hadhihi al-abwab a ko sayyidina jibril a ko min y'a jira an na ko janɛmɛ ye so 7 ye ala fɛ o kuma janɛmɛ so 7 gurupu 7 jumɛn bɛ don janɛmɛ so 7 in kɔnɔ Allahu akbar janɛmɛ yɛrɛ so 7 tɔgɔ ye jumɛn ye silamɛ wajilu sɛmɛ o yɔrɔ de ma an bɛna o détail aw ye kosɛbɛ faqal o don sayyidina jibril ko kira ma
أما باب الأسفل ako jahannama bedugumata ana fala فيه المنافقون ako nafigu de bidoye ومن كفر من أصحاب المعدة ani mamunu kafiriyara nabila isaka dumini ko mɔgɔw la وآل فرعون ani firawuna dungo ولا namu gele mamadu daw أها ako jahannama bedugumata ko fafili munafiquna nafigu de be nafigi dem dakala jansengala misan so be kono jakuma nunu الله أكبر sigi ɲɔanjugu minnu kunkolo daamɛ bɛɛ ka kogo la قصب ka bɛɛ ta ɲɛɲini ka bɛɛ ta sidɔn قصب nafigi den ɲama ye dɛ الله أكبر ni ko nafigi n'aw t'a dɔn أها nafigi de ye maa ye نعم n'a ni silamɛw bɛnna a ko silamɛya ye tiɲɛ ye نعم n'a ni kafiriw bɛnna نعم a ko an k'an jija ها a bɛ fɔ de ma nafigi jumadonya maa sew ni duloki jɛ bɛ taa kɛ ka misiri fa tewu ni kɔmɔsɔn daminɛna u bɛ yen jafɛrɛnsɔn m'a daminɛ u bɛ yen الله أكبر kɔsɔn m'a daminɛ u bɛ yen إيه kuma bɛɛ u bɛ kaburu jura la إيه ka t'u dafalen suw la nafigiw de don الله أكبر ne m'a fɔ kaburu ziyara ye haramu ye n t'a fɔ ka taa ziyara kɛ kaburu la k'a ɲini ala fɛ min fatulen don silamɛ don ala ka hinɛ a na foyi t'a la الله أكبر min fatulen don ni silamɛ don أها k'a ɲini ala fɛ k'a to balo la ani ala cɛ bonya kama أها ala k'i ka hami dilan foyi t'a la باشتولا i b'a minɛ y'a fɔ lahara maa se ka wo ɲini الله أكبر ساقا nka i t'i da fala la dɛ ها ala ni ye nin kɛ ɲɛ misi ko don da janza i kɛra bolisɔnna ye su nafolo di yan su vila di yan n'i ye nin kɛ ɲɛ min na ni sagajigijɛ ye walima san o san ka mɔgɔw cɛ ka taa i mɔkɛ su ni fa su la a ye n'a da fala a k'a ka hamiw jira yan bolisɔn don dɛ hami bɛ se ka jira k'i to diɲɛ fa bɛɛ mɛ k'a kɛrɛnkɛrɛn yɛrɛ de ka taa yɔrɔ la komi n'i ma se o yɔrɔ la hami tɛ dilan filankafoya don dɛ الله أكبر ka dugawu kɛ ni mɔgɔ lahɔrɔma ye foyi t'a la هويتولا kabini ala ye diɲɛ da maa ka fisa ni maa ye dɔ ba ka fisa ni dɔ fa ye سيغاتارا hali kiraw ala ye dɔ wusaya ka tɛmɛ dɔ kan سيغاتولا a tɛ komi minnu b'a fɔ bɛɛ ka kan ko ne bɛ tugu o ɲɛngodenya kuma nɔfɛ dɛ o چا hasididenya kuma n t'o la dɛ أي تولا tɛ diɲɛ maa si ka parti la أي diinɛ lase in b'a fɔ سيغاتولا ni la vérité sira de kan ساقا n tɛ bolojigiw ka fan fɛ إيطالا n tɛ bolominɛw ka fan fɛ چا n bɛ la vérité de ka fan fɛ أفوكيا kuma caman bɛ yen waajilikɛlaw bɛ k'a fɔ ka to ka ɲɔgɔn tɔrɔnbe a kumaw la چا a bɛɛ tun ye diinɛ faamubaliya ye ها minnu ko ala wele man ɲi u nana ye ja seli yɛrɛ de ye ala wele ye الله أكبر tiɲɛ don wa tiɲɛ don چرو minnu ko foto man ɲi u nana ye maa tɛ se ka taa maka n'i ma foto ta سيغاتولا karida ne foto bɛ yen أبي pasiwari foto bɛ yen أبي e ko foto ta ye haramu yanni i ka kala de ma diya ye an tora o la télévision yɛrɛ da yɛlɛla sunamaw fɛ بابا باو ko suna télé yɛrɛ o bɔra foto ko kɔni na sa o yɛrɛ o bɔra foto ko la o y'a dan foto b'a la ja b'a la a b'a la bɛɛ b'a la yen a ye dun ko foto man ɲi ala k'a nɔgɔya sago foto min ye ka kuma o man jugu n'a bɛɛ ye ne e tɛ maa ta nin fɔ an ye o ne de b'a fɔ panmara pa a fɔ piyan sabu n tɛ maa si ka fan fɛ ayi ne tiɲɛ de ka a fan siga t'a la sago alahu akbar n b'a fɛ ka min fɔ a ye a fɔ kalanbaliya bɛ dɔw bila ka yɔrɔ dɔ sɔgɔbɛ u t'a si dɔn o ye tiɲɛ ye ka taa ziyara kɛ kaburu la ka dugawu kɛ banbaatɔ su ye tiɲɛ ala ka hinɛ a na non ala ka yafa a ma non putɛrɛ t'a la han alahu akbar k'a ɲini ala fɛ ani ala cɛ bonya kama ala nin gɛn ye k'a sɔrɔ banbaatɔ ye silamɛ ye tiɲɛ foyi t'a la alahu akbar seko barikama si tɛ jamana in na yan tiɲɛ sɔni a ka fatu tiɲɛ k'a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye ko ni n sara a ka taa dafalen na alahu akbar e bɛ k'i dafalen min na masakɛ min ka masaya ka bon n'a ye a y'a fa a m'a fa wa a y'a fa donc n'a y'a fa e bɛ t'i dafalen o la cogo di ka masakɛw ka masakɛ to yen ɔ hurumatu bɛ yen tiɲɛ a jibili bi hurumati kosɛbɛ muhamadu sallallahu alaihi wasallam tiɲɛ ala nin ko in dilan ye kira lahɔrɔma kama foyi t'a la kosɛbɛ nabi ɲuman lahɔrɔma kama foyi t'a la non seko nin lahɔrɔma kama foyi t'a la non mɛ t'i dafalen a la alahu an ka akbar jamana yɛlɛmanen filɛ kɔsa in na A ka kɛ faamuyara. bolisɔn jamana ye alahu an ka jamana fanba de ko don
anga jamana kosa na ufila ka yelama ka mushriku ya bonye polison koson nyason kaburu la bato astaghfirullah sako ashu yara chaman be yara taslamai a chaman zara hal islamai ya jose ya famu la ilaha illallah muhammad rasulullah atado eskay tara jama koli ifa shula itara jama koli imoke shula Allah asara ka sura islamai yara te la ilaha illallah muhammad rasulullah ya masano ye etara ko mako ku dafa de ulai mu bla cheni ya bla chenna de ramo ala ma guna diyar amira ako janeme bedugumata nafigu de be ani mamunu nya fo isa ka dumine asheti jigi ka bo sanve ni dumine nana u ya du kono baraba de fara utlala ka kafriya isa ma olu de be janeme bedugumata la ko saba nafigu innal munafiqina fi darakil asfali minan nar Allahu akbar nafigi mashidonda ni tara juma misir la namu geleya ni ye fini jetigu yi ni ba foko abey wi abeslame eskay nga to boli ko ka dabo o fana bugulu fatti abe folu man nafiku be kafiriya la beslame la innafiki la akbar beslame la be kafiriya la innafiki Allahu akbar nafiku de be do janeme bedugu matalla anya wi o fanga se ko bamanangana afola sira flata ma ba to wale ifa kele be islamiya la ifa kele be kafiriya la o nafiki denya tamashiya Allahu akbar ma se ka sira fila tama ni woro ma farade namu wa isma ako janeme be duguma tamme ni nafiku be ani isa ka mogo o janeme so togo hawiya ko hawiyata namu wa babu sani ako janeme so flana fihi al-mushrikun ako flanga fo de bi doye wa ismu ako togo jahim jahime Allah ate flanga fo don Allahu akbar ma min beseli nga joba fe abeseli gogoro babul abi shefini donongoro bi kaka ayafo dare abi bakoromble kaka Allahu akbar fu mako flanga fo eskay flanga fo kore mi ma min be ka ala bato jamala nga fewora babul abi tutu kala Allahu akbar hali mali dugudo be hali ni nyore na matubi wata hali sa ube ko o ba de che flanga fo de maye ma min be ka ala bato joba fe Allahu akbar o be flanga fo shiti do aljina eskay la ilaha illallah muhammad rasulullah o de islam ya dongai ka mina ya fo maka ka mina ya fo lahara je chewo te bi kalama ki islam nyumanye no be ba do islam ya donga de la ilaha illallah muhammad rasulullah Allahu akbar je be ma mingo ko editi keslame yi ko fe kati sigi ale koro ka leju mina ale bolo flanga foyi itara mina min bolo o flanga fo de Allahu akbar sako Allahu akbar ka ledu tani ala che ko la ilaha illallah muhammad rasulullah ka fo ko tenebo ko fo de katanzigi eni kan koro ka ledu mina eseki fana ye flanga fo yayi ikodi ye ledu mina ni ala che imanya ka ala la tigara ala la ka ta sebla ma fen wara nyini Allahu akbar ko kaka ishere ye eseka fana ye flanga fo yayi Allahu akbar nyene vo gne fa befe afo mene vo gne fa befe sako morite mali kono morite mali koka se ka wo wala ai fo boli sona de flanga fo ye afima ko sona de flanga fo ye afamuna wa jo batona be flanga fo la Allahu akbar ko motigi be flanga fo Allahu akbar politiki be flanga fo a be kafiri ma ko la ilaha illallah muhammad rasulullah ko teslamiya ye ko teslamiya dongaye a be kafiri dine korole de la ilaha illallah sikatura atobo de kono ati korobo kuma ko janeme so flana flanga fo de be duyi o to ko yidi jahim o to ko de ko jahim وباب ثالث أكو جانب سو سبنا فيه الصائبون أكو منو مدالله هركولا ولو دبدو جانب سو سبنا واسمه السقرة كو سقرة ما منو مدالله هركولا ودي أتوني جانب ديو سبترا جانب كونا على بونينغا الله ما سلككم في سقرة
قالوا لم نكن من المصلين. الله أكبر. ما منو بدو جانما سو سبانا ko jahannama so sabana fi swa ibuna munungu madalla harakola umada wajulilla umada islamiyana olu de be do jahannama so sabana Allah o to ko yidi sakara o to ko de ko sakara nam wa babu rabi ako jahannama so nani na fi iblis ako shitane chokora bade be wa man tabahu al majusi wa man tabi'ahu min al majusi tasma batona munun tugura shitane chokora bala wa ismuhu o jahannama so to ko laza iblisa de be jahannama so nani na chokoro bakunangu chokora ba min ka chokora ba ya masaka ne ala chenye danve dangane danve kunango danve terejugu ala ka danve bekamsa danve mi o de shitane ko sobe kama na fara jinya mama ko karsa e shitane deye e jinya chena ilahara chena Allahu akbar cheni fofe meduguma ko sava be shitane no eskai anya flam jamana gele ya le fofe na mali damata de nya fa be ka nya mi bi ka futna ubonye bi ka bembali ya chaya bi karamogo ni nyuanche wajiri kala ni nyuanche president yera da mani nyuanche jamana ni nyuanche ka futna chaya ko ta beka ka nya kono bi a be sababu ya shitane Allahu akbar na fara mama mako karsa shitane mai tachena Allahu akbar ala ka ange shitane ma amen ala ka ange shitane kuma foma amen kuma munu meka sababu ka jamana den kala ka ubla sirakelenga ka ubla dina koroleka ala ko do andaka amen wajule kala ne kanga ke misali de ko sabba ala ka dina kala la men nyogo kanga no do nywana Allah wajule kala ka kuma manga ke lamu ye kaslame ufara amai farali mani wajule kala yewoye ay karsala ka misirichi ayachi ite tracteur bolila ye ite lotise le kala ye e muslime modeli ye wajule kala yewoye karsala ka nga fade ndina tigala mo ka nga fade ya sebene yora juma ku ka nga fa Allah kati danora fali ko kuma nate e buse de wa ai wajedi Allahu akbar buse uda de ka nga tugu fali ko kuma na shi ma fa folawa Allah saka ma fa folawa ba ma fa folawa o kuma kan buse ude da ko sabe medina la sala kuturu kuma be wajulu kena uka ay karsala ka ufa karsala ka uka nga fadi uka nga shitununde uka nga ka misiri uka nga chide oye kalali kuma yewa oye kele oye slame nyema ka kuma yewa aw manga mami nga slame ya be fo ka slame udo dakele oye ka kuma yewa no tigira ma ka slame ka nyema yi iko ka munu nga misiri chi ibi dia olu yewa ay olu ti fe iko ka munu faka ibi dia olu yewa ay few est-ce que dina la sela daka yi fali ko kuma amanga togo chie me slame ya no fe bi ko kuma shia usebala okuma ala ka anne sabati amen ka ange dlali kalaye amen ka slame u foku be amen ka slame u do dakele amen ala kana anda baraka lamu ye ka slame u fara amen slame ya groupe fara amen non an slame u yara dama ka kuma u te kelenyewu tan mais o te bashi na sira ala ma ala bi tiye wolo sigatola ngade ka fo ko me ka kuma makane taye o kuma ke ka misirichi wala ma e ka nga fa o laga toya de o mai n'islam ya dina taro ta chugula abilla goshi de islam uma Weche islam ya dina e ko don dina de kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira ko ala ka neman kiji jiri kira ka ko ni maame me kuma ka kuma nyuma fo ni tse ka kuma nyuma fo ki dadi ko sabba o kuma hala o min yoro min fo abi dabo de ka islam o bla sirani dina chiye ni kalo tigara dina na fo tse ka wolo mani chiye jalate ko sabba bo sira de ka afo ndande mashi jugu ya afo fia ngani kalo mbara ba de tigara dina na
Foto kalo bo dina na ka bo ka be ka terefa. Kasaba. Fo tiɲɛ lakika. Oike. An b'o sira de kan. Na. An wajulikɛlaw Ala k'an kɛ diinɛ dɛmɛbaa ye. Amen. Ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔw ye k'u don diinɛ na. Amen. Minnu jogow man ɲi fɔlɔ k'u bila jogo ɲumanya sira kan Ala k'a nɔgɔya an ye. Amen. N'u tuubira tuubi jɛlen la Ala b'u ka tuubi minɛ ya Rabbi Ala ka tuubi ninnu nɔgɔya an n'u ma yanni saya cɛ. Amen. Sallallahu alaihi wasallam. O kuma a ko jahanɛmɛ so 4 nan a ko sitanɛ cɔkɔrɔba de bɛ yen. Kosɛbɛ. Kota o kota bɛ diɲɛ kɔnɔ sitanɛ ka baara don. O ye tiɲɛ ye. N'a ma gɛlɛya kana sɔn a ka f'i ma ko sitanɛ ma dɛ. Ayi. N'a fɔra i ma ko sitanɛ ma dugukolo kuma jugu si tɛ yen. Allahu akbar. Amen. Wa ismu Laza. A ko o tɔgɔ de ye ko Laza o de ye jahanɛmɛ so 4 nan ye. Wa babu wa silamɛw n'a b'a fɛ Ala k'a denw kisi sitanɛya tɔɔrɔ ma n'a bɛna kafoɲɔgɔnya kɛ furumusow fɛ a y'a fɔ bisimilahi rahmani rahim a'uzu billahi minash shaitanir rajim a bɛ den min sɔrɔ Ala bɛ barika don a la nka cɛw teliyara o ma bi k'a kɛ haraki ye o de y'a to kalojɛla den cayara o de y'a to n tɛ poro ɲɛ cayara n tɛ poro para poro ɲɛ cayara ni m'a poro nka di a bɛ porokoto te da ju la ni ma a'uzu billahi minash shaitanir rajim fɔ kafoɲɔgɔnya waati rapport sexuel waati ni sina ka kulisi tunde a faamuna wa a faamuna ka sin ka alcool sinde ni sitanɛ y'i dɛmɛ a la n'a den wolola a bɛ kɛ sitanɛ den ye dɛ Ala k'an kisi sitanɛ den wolo ma ko jahanɛmɛ so 4 nan Ibilisa cɔkɔrɔba de bɛ yen ani tasuma batolaw ani maa minnu tugura sitanɛ kɔ ani sitanɛya wale ka di maa minnu ye ko jahanɛmɛ so tɔgɔ de ye Laza a ko jahanɛmɛ so 5 nan a ko yahudiyaw de bɛ yen a ko tɔgɔ ko Hutamatu n'a ma gɛlɛya i tɛ yahudiya dɔn yahudiya de ye maa ye ni yahudiya muso n'a denkɛ kɔrɔbayara yahudiya muso b'a fɔ a denkɛ ma a ko i fa de y'i ka nafolo don ne na ne de y'i ba ye nka ni cɛnimusoya nege ye i minɛ n yɛrɛ bɛ yan n ma tiɲɛ ka se o degere ma sɔni ka t'i fa ka nafolo di muso wɛrɛw ma ne de y'i ba ye n ka kolon bɛ yan i bɛ se k'a cɔrɔ a la a bɛ fɔ o de ma ko yahudiya ko yahudiyaw de bɛ jahanɛmɛ so 5 nan na ani yahudiya jogo bɛ maa minnu na n'a fɔra yahudiya maa b'a fɔ Ala k'an kisi a ma yahudiya jogo bɛ maa caman na fɛ yan dutigi caman bɛ yen i bɛ bɔ a denmuso nɔfɛ furu la a b'a ko den t'i di gatigikɛ yɛrɛ ɲɛ bɔ mɛ denmuso fɛ o den bɛ den ma o tuma maa o maa ɲɛ bɔra i denmuso la mɔnen fɛ k'a ka ɲa cɔri kɛra yahudiya ye ko wa yahudiyaw ani yahudiya jogo bɛ diɲɛ maa o maa na dugumakolo kan olu de bɛ don jahanɛmɛ so 5 nan na ko o tɔgɔ de ye ko Hutamatu wa ma adraka mal Hutamatu naru layli muqadatu lati tataliu ala al-afidati innaha alayhim musadatun fi amadin mumaddadatin Allahu akbar wa babu sadisa a ko jahanɛmɛ so 6 nan a ko nasara bilen de bɛ don yen u n'u bɔbara bilenw o tɔgɔ Sa'ira nazara ani nazara jogo bɛ maa minnu na anw fɛ farafinna yan olu de bɛ don jahanɛmɛ so 6 nan na n'a fɔra nazara bɛ don jahanɛmɛ so 6 nan na nazara bilen dama ko tɛ hali nazara finma nazara bilen ninnu jogo bɛ farafin fɔ fana anw fɛ yan u ka selibaliya an'u ka diinɛ fiɲɛya an'u ka amuru filimu lajɛ an'u ka filimu jugu lajɛ an'u ka dangadenya ani nazara muso bɛ Ala minɛ ka tɛgɛ ci a cɛ ɲɛkɔrɔ o cɛ dɔgɔya wale bɛ muso muso la an fɛ yan olu de bɛ don jahanɛmɛ so 6 nan na Allahu akbar Faransi ka waati b'a la ni nazara bilen fɛn o fɛn tuubira ka sira Ala ɲɛ ka kɛ silamɛ ɲuman ye a bɛ don alijinɛ kɔnɔ nka jahanɛmɛ so 6 nan Seyidina Jibirila ko kira ma a ko nasara de ka ca ye ka tɛmɛ siya bɛɛ kan ani nasaraw ka idée ka di maa minnu ye an ka dutigi caman bɛ yen u denw kɛra nazara ye muso ka musoya dafalen o bana t'a fɛ siri ma fɔ pantaloni cɛ ka cɛya dafalen o y'a tulo sɔgɔ ka buguli don a la gɔri jɛgɛniya ani gɔri sogoniya
ani pedeya machaya bi Allahu akbar shala muso ka musoya dafale oye ala mine ka pandalo do ka nyefela formu bo pandalo do na muso manina agwari jagani maraba agwari jagani marala klosogola chemesani na agwari jagani amaraba agwari jagani marala nazara jogo de be ma chaman on veya cheka cheya dafale oye ala mine abole barakarola ademuso bali ku be ka klotini do ka dukana na kayala fa befe idemuso kwa fa shumbe ka unege la wuli kuma kuma ni wajuli kala kuma na ko muso be jirangolo mbwala ka chew dakorabo me chew yera be jirangolo mbwala fema fula Saka kutigi do be nu ukulu kutu yala la ka dukana una afa ko lede kay kulu kutu bote pinya disi shi bebe kenaka fo en glon mugula fi lege koro ka yala dukana na fa befe comme benga zakana ko mo maison idem so ko fa shi umbe be ku nege la wuli Allah akbar sheda be janai atabe an fara muso ku jilangolo datugo chew fana ku jandu tala koy Allah akbar nazara de be jane me so woro nana ani nazara jogo be jien ma o mala Allah akbar ismuhu Sa'id ako jane me so woro na to de ko Sa'ira suma amsaka Jibril sayyidina Jibril yidade hayyan min rasulillah amalu yale kirama amma songa jane me so wolo bla to ko fo wolo bla na to ko fakirai Allah akbar o do kira baraka ma ya nyininga ko mune ma jane me so wolo bla to ko fonyi فقال فيه أهل القبائل odo sayyidina Jibril ko kira miya to mo foye akoy Muhammadu manto jurumu batigu imando munu saraku to islam ejo senduruka nga udo tora o laka jurumu bawke olu de be do janeme so wolo blana ismuhu al jahannam ako de to ko jahannama yere o de janeme so wolo bla dafale nam o kuma ni wajili karamunu madina famu nam afara ko kira Muhammadu mando jurumu batigu nam olu de be do janeme so wolo blana Allah akbar Saka munu madina famu ko matido jane mena kabo ko madina na mi alla banto fanoyi oche atenye sebembe voila atala jene ye kojugu bele na atenye sebembe voila ko ni ma mi zor la jene ye la ko atiki kana selibla kana shu ko amana sa directement ko jane me ko alati ya fa ma ble o tenye sebembe voila Allahu akbar ate ko ma mi jene ya defa ya dangane do akeba dangane do nga ala ma fe juya ka teme degré menga kana temoka sako ndubarabi o wajir kala joli do olu ya jene ya fa ka juya ya ka jene ka jane me denya bare ka mogo sira ka mogo jatige ala ma faru la fiye usonu ka saya che uyara nana kana jene ya kefe ni jene ya matani daka Allah akbar ko manane be se ka dulo ala ka saragi Allah akbar maka kuma fly akela dafa la ko jene kala kafiri jene kala beja na kono halima iko flak mana Allah akbar halima fo na tubira alabi afam fo wajiri kala wanga ne do nyoroche oche jene ko jugu bele me soni mami ka sani boara la ka tubi jele la alabi afaima Allah akbar fana de fo mawi wajiri kala joli do ya ko jene kala kafiri a kafiri de suguru ba kafiri afa kafiri jene kala janeme de kirikiri ala ma farolu la Allah u yara nana jene ya material daka ko manani be se ka do ko foyi tala Allah akbar manani do bita munga kono jiwa molodi ka manani do ka kuta kene Allahu akbar abe je qur'ana jumena atakono abe je hadisa jumena atay salamu ala ma guna diyara amina wajul kala fofe ni dine gele ya kateme ala ka fole ka ala ti fa fi o fa ka modeli do bla iyera la sigatala iye min fo fi ka fenga min ga juguno Allah akbar
an wajulikɛlaw mana farinya cogo cogo n'Ala ma kiiti min fɔ ka farinya ka tɛmɛ hakɛ min kan an kana tɛmɛ o kan dɛ. Allahu akbar. An mana nɔgɔya cogo cogo n'Ala ma min fɔ ka nɔgɔya ka se hakɛ min ma an kana nɔgɔya ka se o ma dɛ. Allahu akbar. Jahanɛmɛ tɛ Mali wajulikɛla si ta ye. Farafinna wajulikɛla si ta tɛ jahanɛmɛ ye. I ko bi. Se ka mɔgɔw don a kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma jahanɛmɛ donni wale kɛ. A tɛ se. Alijinɛ tɛ Mali wajulikɛla si ta ye. A alimami si ta tɛ. Ayi. A seko si ta tɛ. K'i bɛ se ka mɔgɔw don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma alijinɛ baara kɛ. I si bɛɛ tɛ se a la. A tɛ se. I ka wurudi tɛ se. Ayi. I dala kuma tɛ se. I nɔfɛ jama tɛ se. A tɛ se. Kuma jɛnɛya kojugu belebele don. Nka sɛbɛnnen tɛ k'a fɔ n'i y'a kɛ k'i bɔra silamɛya. Ayi fewu. Sonyɛni kojugu belebele don. Nka sɛbɛnnen tɛ k'a fɔ n'i y'a kɛ k'i bɔra silamɛya. Allahu akbar. Silamɛ jɛnɛyakɛla o tɛ silamɛ jugu ye wa? O y'o ye. Silamɛ sonyɛnikɛla o tɛ silamɛ jugu ye wa? O y'o ye. Donc n'o ye silamɛ jugu ye an bɛ Ala deli sɔni saya cɛ. I bɛ ka seli min kɛ n'o ɲɛna. Tubi bɛ sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ. A bɛ bɔ a la pewu. N'i ma bɔ a la n'i sara i bɛ seli la i bɛ jɛnɛya la i bɛ seli la i bɛ dulɔmin na i bɛ seli la i bɛ dangadenya na i bɛ seli la i bɛ hasidiya la n'i sara Ala bɛ taa pese. Allahu akbar. Mizani. I ye kota min kɛ o kota jurumu u b'i pase jahanɛmɛ zaban ɲɛtaw. Allahu akbar. U bɛ taa u lajaba k'i la jahanɛmɛ kɔnɔ. I ye Ala kɛlɛbanciya min dɔn k'o kɛ. Kosɛbɛ. Ni jahanɛmɛ jurumu degere banna i bɛ taa don alijinɛ kɔnɔ. Allahu akbar. O kuma labanna ni o de ye. Seydina Jibirila ye jahanɛmɛ so 7 tɔgɔ fɔ kira ye. A ye 6 fɔ kira ye. A y'i da de 7nan. Kira ko munna Jibirila i ma 7nan fɔ n ye. A ko min y'a to ne Jibirila ma sɔn ka 7nan tɔgɔ f'i ye joona. E Muhamadu sallallahu alaihi wasallam i man don jurumubatigiw. Olu de bɛ don jahanɛmɛ so 7nan na. Jahanɛmɛ so 7nan tɔgɔ de ye ko jahanama. Allahu akbar. Lamu ni jahanɛmɛ so tɔgɔ 7. A faamuna. Ma 7 minnu bɛ don a kɔnɔ y'o fɔ a ye. A fayida o fɔcogoyaw bɛ yen. A fɔ. Jahanɛmɛ so 7 ni jinɛ jugu bɛ diɲɛ maa o maa nɔfɛ. Walima kunkolo dimi gɛlɛn bɛ i la. A kɛcogo dɔw bɛ a kɛcogo dɔw la. A bɛ fɔ ten de koyi. A fɔ dɛ. A fɔ. N'i y'o kɛ o kɛcogo la hali ni jinɛw b'i kunkolo la u bɛ jigin. Jahanɛmɛ so 7 tɔgɔ kɛcogo dɔw bɛ a kɛcogo la. Ni muso sotelen don diɲɛ bɛɛ ka ban Ala bɛ sɔn a bɛ segin. Allahu akbar. Ni cɛ bolila ka bɔ ka ban muso la jahanɛmɛ so tɔgɔ 7 kɛcogo bɛ yen a bɛ segin. A dɔ fɔ an ye dɛ. Ni muso fana banna a cɛ la a kɛcogo bɛ yen a bɛ segin a ma Ala ka diɲɛ kɔnɔ. Allahu akbar. I farinya o farinya tɛ jahanɛmɛ bɔ. Allahu akbar. Mun y'aw balimakɛ Alhaji Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ. Amen. Grand Prêcheur international. Amen. Alhaji Basegu Sakɔ den ani Alhaji Soya Sinɛ Berete mɔden. Ani Seko ka Seko Mundere Bakari ka kalanden. O don. Alhaji Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ Grand Prêcheur international. A n'a balimakɛ Muhamadu Dawuni bɛɛ k'a ma naamu gɛlɛya international. Inshallah. International kanuba bɛɛ international ye. Anw ka international dabara international tɛ. A récépissé b'an bolo. An filɛ ka waajuli min kɛ naamu gɛlɛya a bɛ taa diɲɛ fa bɛɛ fɛ. Siga t'a la. Hali an ka animateurs bɛɛ ye international de. A bɛɛ y'o ye. Sabu n'i ko n ko yan diɲɛ bɛɛ de b'a mɛn waati. Walahi. An bɛ studio international fana kɔnɔ. International kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Téléphone numéro 66 72 79 94. Allahu akbar. Walima 76 30 17 65. Allahu akbar. Skype bɛɛ fɔ Bamakɔ. Allahu akbar.